أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله ثم الحمد لله. في قرآن تفسير قرآن تقريبا ما يلو على ولا ولا ngurundo asingoro nasingoro ko sirbiya ko cogo min san 2024 sunkalo tile fɔlɔ min ni an b'o la bi, n'o kɛra Ala kɛra ka don ye, n'o ye ntɛnɛn don ye. Kuranɛ tafsiriw bɛna daminɛ. Jɔ kɛra sura min na sango suratu Mariyama laban na, ma ɲina suratu Taha ni ale ye Kuranɛ sura 20nan ye. Tɔnɔ kɔnɔntɔnnan an jɔra o de la, a kan ka daminɛ 24nan na, n'o ye suratu Taha. Ɔ komi Kuranɛ yɛrɛ a daminɛ kelen ani ayawa 6 kɔ a bɛɛ bɛ sura min kɔnɔ, suratul Fatiha ye. Ni Kuranɛ yɛrɛ walima diinɛ yɛrɛ, silamɛya diinɛ a foyi tɛ taa suratul Fatiha in kɔ. O y'a daminɛ, o de y'a laban ye, o ye a ba ye, Ummul Kitabi. O kumana bi ta dakuruɲɛw an bɛna ɲɔgɔn hakili jigin suratul Fatiha o kɔnɔna dɔw la. Ɔ ni an ye o la yɔrɔ min sini, an bɛna tɛmɛ ni Taha ye inshallah ta'ala. أعوذ بالله an bɛ taga ɲini Ala fɛ. أعوذ بالله n bɛ taga ɲini Ala fɛ. من الشيطان ka bɔ sitana tɔɔrɔ. الرجيم min kɛra faralabɔ fɛn ye. Ɔ kabini yɔrɔ la adamaden kan ka sɔmi ko dɔ la. أعوذ بالله n bɛ taga ɲini Ala de fɛ. Taga ɲini Ala fɛ ka bɔ fɛn min dɔrɔn, o ye sitana ye. Ɔ adamaden tiɲɛ don, Ala y'an da ka dafalenya caman don an na, keguya b'an na, an bɛ se ka ko caman ɲaami, hakili dira an ma. O n'a ta bɛɛ, an n'an ka hakilitigiya nin dakɔrɔ in bɛ se ka an sɔn ten k'a fɔ a an n'a ka hakilitigiya n'a ka keguya a n'a ka namaratɔya bɛɛ a n'a ka dɔnniba bɛɛ, ji jukɔrɔlaw dɔnn'an fɛ, sanfɛlaw dɔnn'an fɛ, jiriw dɔnn'an fɛ, adamadenw dɔnn'an fɛ, baganw dɔnn'an fɛ, jiriw yɛrɛ sɛbɛkɔrɔba dɔnn'an fɛ koyi. O n'a ta bɛɛ, danfɛn min n'a fɔ ma sɛtan, hadamaden tɛ se ka i yɛrɛ sɔrɔ o bolo fiyewu fo Ala ka don i n'o cɛ. أعوذ بالله n bɛ taga ɲini Ala fɛ. من الشيطان ka bɔ sitana ma. Ɔ nin dakurunya nin fɔko wɛrɛw bɛ Kuranɛ kɔnɔ yen, Ala yɛrɛ ka walawalali wɛrɛ la Musa an b'a faamu. Suratu Arafi o b'a ladɔnniya إنه وقبيلكم إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم. O danfɛn min n'a fɔ ma sɛtana, i k'a dɔn k'a fɔ ne Ala ye a da dacogo min na, aa maaninfin maaninjɛ, i k'a dɔn sitana ni a ka kɛlɛkɛcɛw a n'a dɛmɛbaaw, olu ɲɛ b'aw la من حيث لا ترونهم, k'a sɔrɔ aw ɲɛ tɛ u la dɛ. Ni Ala yɛrɛ kɛ Kuranɛ kɔnɔ sura arabu kɔnɔ k'an sɔmi k'a fɔ I ni maa min ye kɛlɛ ɲɔgɔn ye nka dacogo la ne Ala ye ɲɛ don o ma, o ɲɛ bɛ aw la, aw adamadenw na. A nka aw ɲɛ t'a la dɛ, o ye ne Ala ka dacogo ye. E Ala ɲɛ tɛ, e adamadenni ɲɛ tɛ sitana na. Wa sitana Ala de ko kuranɛ kelen kɔnɔ, aduwwun lakum mubinun yɛrɛ koyi. Aw jugu fin min n'a b'o ɲini, o ye sitana ye, ne yɛrɛ Ala ka dali kɔnɔ. Ɔ anw dara Ala fɛ ko ka Ala ɲini, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni illa liyaqsuduni illa liyuhibbuni illa yazkuruni illa liyaqsuduni. Ma adamaden da foyi kama fo ka ne Ala ɲini, ka i yɛrɛ bɛɛ ni diya, k'i yɛrɛ bɛɛ ka fɔ ma, ka kɛ n teri, i teri ye, ka kɛ maɲɔgɔn ye, ne y'i da o de kama. Ɔ an dara an dakun nin dɛ, ka d'a kan Ala ye fɛn tɔw da adamaden nafa kama, danfɛn bɛɛ, sankolo n'a kɔnɔfɛn, dugukolo n'a kɔnɔfɛn, ji jukɔrɔta ani wulikɛdaw ni fiɲɛfɛta, nimafɛn ni ani nafɛn, jala kɛnɛ, nin bɛɛ dara Ala fɛ adamaden ka hɛrɛ kama, adamaden nafa kama. Ɔ k'anw yɛrɛw dasa o kuma na k'aw ka jamu sabu nin bɛɛ tora a ka kɔrɔ, aw ka ɲɛnamaya ka kɛ ne yɛrɛ Ala ɲinini de ye. Ɔ n'o y'an dakun ye kun, ɔ fɛn min b'a fɔ a bɛ don i n'i dakun cɛ kun, aa o ye juguba ye dɛ. O de fɔ kuranɛ kɔnɔ, a ma dogo an na, wa sitana de ye aw jugu ye. Innahu lakum aduwwun mubin. A ka juguya dogo tɛ koyi, a dara de, a yɛrɛ dacogo Ala fɛ, foyi tɛ ale dacogo la ni juguman tɛ, ka adamaden waso waso, ka hakili ɲami ɲami, ka diɲɛ masira a ɲɛkɔrɔ, ka diɲɛ diya ye. A ka ɲinɛ a daba ma ko fasa ye. Sitana ka baara bɛn mun ma, a fana b'a ka baara de la o ye. Ɔ ale ka o dacogo in, o taara bɛn anw ka dakun o tiɲɛni de ma. O tuma Ala ma dɔn ko wajugu filɛ. A jugu filɛ, wajugu min don, ɲɛ tɛ aw kun k'a ye, nka ɲɛ bɛ aw la. A ɲɛda ani ɲɛtigi, n'olu kɔni jɔra kɛlɛ kan, o kɛlɛ dama di ɲɛda la dɛ. Wala filɛ k'o fɔ an ye. O tuma fura jumɛn b'a la? Fura jumɛn de bɛ se k'a to anw bɛ kisi ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma? Ɔ kuranɛ kabini a kalan daminɛtɔ, an y'o de wele a'udhu billahi, n bɛ tanga ɲini Ala de fɛ, mina shaytani, ka bɔ sitana ma de. Ni Ala tɛ wa, ko foyi tɛ se k'i kisi a ma. I ka kisi t'o kɛ, k'a t'o ka foyi ko dɔn t'o kɛ. Suratu Nur, ala aya 21 na, o b'an bilasira ko la. Nin cogoya kelen kan, Musa de ka faamuya d'an ma. Ni ɲagara i yɛrɛ la k'i ye dɔnnibaa ye, k'i ye kuranɛ durusibaa ye, k'i bɛ se waajuli la, k'i kalan mɛn, k'i bɛ arabukan mɛn, Ala y'o yɔrɔ fɔ ka bɔ a la. Maa ka dɔnni ka keguya ni kamalenya ni sunkuruya ni cɛkɔrɔbaya k'o tɛ se k'i kisi ka bɔ sitana ma dɛ. N'an bɛ min dɔn, ayi, aw tɛ se k'a yɛrɛ tila la. Walawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abadan balillahu yuzakki man yasha. O ye suratu Nuru aya 21 na, ale fana b'an bilasira nin cogo in na hali bi sitana ka lahala la. Ɔ wa walladhi ya'murukum bil fahsha'i wal munkar. Ala ko ten. Molobaya ni kojugu a dogolen a kɛnɛ ka taa k'i k'a dɔn sitana bɛ don adamaden joli de la. I ye Ala y'i da ni hakili nɔrɔ ye k'a fɔ nin man ɲi, o man ɲi, k'a dɔn k'a fɔ a bɛ don i joli la ka man ɲi bɔ yen fɔlɔ. O tuma na k'a dɔn e b'a d'a ma, e tuma na i b'a kɛ piyan. N'i ye baara in kɛ tuma min, a bɛ sɔrɔ ka bɔ i joli la. Nimisa bɛ k'i n'a fɔ a k'i fa. Ko wa a tɛ se k'a yɛrɛ tila la koyi, fo ne yɛrɛ Ala. Walawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu, ni ne Ala ka fasabandi ani ka hinɛ tɛ, ma zaka minkum min ahadin abadan. O sɛ t'a la, muso t'a la, dɔnnibaa t'a la, kunfin t'a la, farafin t'a la, farajɛ t'a la, min bɛ se k'a yɛrɛ tila ka bɔ sitana bolo. Ni ne donna min n'a cɛ, a fɔra a banna. Dɔnnibaa kana ɲɛ i ka dɔnni na, kɔnɔ tafsiri dɔnbaa e ko don, wajulikɛlaba e ko don, alimami e ko don. Misiriwelela o ye ko don koyi, masa dɛrɛkɛtara ye ko don, kamalen gwalen ye ko don, sungurun gwalen ye ko don, musokɔrɔba ye ko don, cɛkɔrɔba ye ko don. Foyi adamaden kɔni ala ko ala ko ne yɛrɛ kɔni ta la i tɛ se k'i yɛrɛ tila a la fiyewu fo ni ne donna i n'a cɛ. N ye kuranɛ kan k'an bilasira walawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abadan fiyewu fiyewu de a tɛ se. Ɔ o tuma na maa dama o fɔra ka ban o de don. O tuma na n bɛ se a ka a'udhu billahi o dakura in ne sigitɔ filɛ ala fɛ k'a hakili jigin n bɛ tanga ɲini ala fɛ mina shaitani ka bɔ shaitana tɔɔrɔ ma arrajimi min kɛra farila bɔ fɛn ye. Ɔ ni an y'o dɔgɔma o tuma na yɛrɛ bila ala bolo fura tɛ foyi la sitana ko la o kɔ fo ala ka don an n'a bɛɛ lajɛlen an n'a cɛ. O kama o tuma na suratul fatihati yanni ka i cun ale fana kan ka kuranɛ aya o aya walima sura o sura o min ye barika nɔɔrɔ ani ala ka turunkɔrɔw o kɔgɔji ye kuranɛ ye. O kuranɛ kelen o n'a ka kɔgɔjibaya o kɔgɔjiba ninnu bɛɛ bɛ dakuya 7 min kɔnɔ n'a fɔ o ma ummul kitabi kuranɛ ba fatihatul kitabi kuranɛ dayɛlɛla o de ye suratul fatiha aya 7 ye dakuya 7 ye. O tuma alhamdulillah an bɛ taga ɲini ala fɛ mina shaitani ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma arrajimi min kɛra bonni fɛn ye fara la ka yɔrɔ janya ala ka hinɛw la ala ka nɛɛmaw la ka d'a kan ala dɔn ko dɔ ala ye ko to ala ta la ala kanu o min ye nɛɛmaw bɛɛ lajɛlen la sankɔrɔtalenw ye. I k'a dɔn k'a fɔ ale yɛrɛ ka dacogo la ala fɛ a ka baara bɛɛ bɛn bɛ ka adamadenw de kɔli ka bɔ o ma k'u bali ka bɔ o ma. O tuma n'i ma gbɛn ni fara ye sa o fara in tɛ dɔwɛrɛ ye koyi dali masa i b'i kalifa don de la o kɔni tɛ kisi cogo tɛ e ni ne la ka bɔ a tɔɔrɔ ma. Kabini lawale fɔ bi ale de don wa dɔkura kelen don a ti bɔ yen falencogo t'a la nɔnbara ni keguya ani foyi tɛ se ka i kɔni don ka i girin ka don ala kɛrɛfɛ walima ka i don fenêtre dɔ fɛ abada. Ni ala kɔni ma don i ni sitana cɛ sɔrɔ cogo si tɛ adamadennin fɛ ala la fo sitana ka k'u ɲɛ. O ye masa ka dali ye dabɔnkɔma dali don k'an lajarabi n'a ye. O a fɔ fɔ ma baraji o yɛrɛ de ye baraji ko i sɛgɛnna fɛn dɔ nɔfɛ i tɔɔrɔla ɔ nka n'a y'a sɔrɔ sitana tɛ yen baraji bɔ min ni balilan tɛ yen kumaniyan tɛ yen fɛn man ko ka bɔ a ma n'o tɛ yen baraji sɔrɔ yɔrɔ bɛ yen. O tuma ale sabula an ka jija a n'an ka tɔɔrɔ minnu ɲɛguwan o bɛ sɔrɔ ale gɔni de la ka bɔ yen baraji bɛ sɔrɔ o de la. N'ale tɛ kun fasa yi tiɲɛ don adamaden ka alamaya n'i dɔrɔgɔtɔra ka se hakɛ dɔ la ka i ɲɛ gan k'a titati ka se hakɛ dɔ ma waati bɛ na Ala subahana wa taala yɛrɛ bi fanga di e ma a kan. O b'a sɔrɔ e ka kuruka seli cayara, ɲɛjiw cayara, ŋunankaw cayara Ala da la. Ala bɛ fanga d'i ma ka dɛ. Ɔhɔn, inna ibadi laysa laka alayhim sultanun. Ne ka jɔn, sitana i k'a dɔn k'a fɔ i tɛ se olu la dɛ. Nka i bɛ se o waati la tuma min, o b'a sɔrɔ a y'i bɛɛ fɔ k'i kɔ karikari. Nka i ka nɛgɛsɛ nɛgɛsɛ ani i ka dafara kula fɛ, Ala yɛrɛ bɛ fanga d'e ma. O kama Abdulkadir Jilani ale ka dakurunya don min ni a ko a ka kalandenw ma ko aw seli, aw kalandenw, aw muridiw, baraji de bɛ aw ka seliw la. Nka anw Abdulkadir Jilani na an ɲɔgɔnnaw, a ko baraji t'aw ka seli la, aw de ye baraji tigiw ye. Dakurunya ye kalandenw kɔnɔ ko cogo di? A ko tiɲɛ don, n'aw ye seli jɔ, seli min ye Ala ɲini ye, kolo Ala ye, maga tɔgɔ Ala ɲɛfɛ, don Ala ka nɔɔrɔ kɔnɔ, seli y'o de ye. A ko aw ma n'aw ye seli jɔ, warakolo in bɛna aw hakili bɔ, aw farikolo jɔlen bɛ to yen, a bɛ taa ni hakili fan dɔ fɛ, miiriya min kan ka da Ala kan, Ala ka masaya kan, Ala ka nɔɔrɔw kan, i yɛrɛ ka jurumuw kan, ka yɛrɛ makasi Ala la, i k'a dɔn a bɛ hakili ta ka bɔ yen pewu, e bɛ to diɲɛ fɛn wɛrɛ miirili de la. N'a ye waati kɛ o la, i b'a ye a b'a yɛrɛ tufa ka bɔ a bolo, ka hakili bɛ sama ka na kura ka na misiri kɔnɔ, i jɔ bɛ Ala ɲɛfɛ, i ka jurumuw kuma na, i bɛ miiri olu la, Ala ye nɔɔrɔ minnu d'i ma, walima Ala ye hɛrɛ min kɛ, i bɛ miiri o la, sɔɔni a bɛ tila k'i cɛ ka taa. Aw ma ye waati dɔw fɔ a bɛ n'a fɔ ji ka ci an ɲɛ kan, ka d'a kan ɲɛ b'a la, a dɛsɛ bɛ k'a yɛrɛ bɔ warakolo in bolo cogo bɛɛ la. A k'o tɛ taa ten dɛ, a k'aw ka baraji sɔrɔ yɔrɔ o de dɛ. Wa n'Ala ma ɲɛ a ma, a ko a tɛ se koyi. A ko nka anw ye jɛnɛ Abdulkadir Jilani a n'a ɲɔgɔnna o nɔɔrɔtigi ninnu, Cheikh Ahmad Tijani, Cheikh Ahmad Hamahullah, olu ni Ahmad Sirim Bamba o n'a ɲɔgɔnna ninnu, y'a dɔn kiraw ko tɛ. Imam Mahdi alayhi salam, wala kira ka cɛ kofɔlen ye. Ni fɛn ko sa, o bɛɛ ale fana ko fɔ. Ko mɔgɔ ka cɛ kofɔlen min na. Ɔ dakura kelen na, olu n'a ɲɔgɔnna fɛn o fɛn, a don yɔrɔ t'olu la. A ko n'anw ye seli jɔ, a ko i k'a dɔn o kɔni ye ngolongolo dabirilen ye di la dɛ. Ngolongolo kɔni y'a dabiri di la, a y'a da don di la wa? Ayi, i b'a bɔ wara bɔ ka fili sa de, kɔrɔ tɛ, ayi, ale tɛ taa o. A ko n'anw ye seli jɔ, anw bɛ ten. Ala nɔɔrɔ, Ala barika, an ɲɛ bɛ yetaw la, wa an tulo bɛ mɛntaw la. Sitana jigi tigɛlen don, n'a kɔ karilen don, a tɛ se ka n'anw faga. O jɔyɔrɔ in, o bɛ yen koyi. K'a fɔ n'aw k'a datugu la, datugu tɛ dɛ. Aa, nka o yanni k'o sɔrɔ, o b'a sɔrɔ fɔ sitana ye bɛɛ k'i kɔ kari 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 yɔrɔ caman na. Nka kuma bɛɛ bɛ nɛgɛsɛ nɛgɛsɛ min ka na, a laban Ala i hinɛ bɛ don a la koyi. A b'i dɛmɛ wara kelen kan. N bɛ segin a kan, o b'a sɔrɔ aa e ka dugulama ɲɛ ko ye cogo di, da kɔngɔw cayara Ala ta la. Inna nashi'ata layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Ka tɔ dɔw kɔrɔ dɔrɔn birifini jukɔrɔ. Ka wuli k'i te da dugu la Ala ye. Aa, n'o ma caya cɛ min fɛ, n'o ɲɛ ma caya cɛ min fɛ, aa, nin yɔrɔ kofɔlen in yɔrɔ tɛ nin na dɛ. Ne o ma caya cɛ min fɛ, n bɛ segin a kan. Ya ayyuhal muzammilu, e min, dutigi min, e kamalen min, ni e kɛmɛ ka birifini munumunu i da la, i bɛ gɔrɔndɔ la, Ala ko ayi dɛ, ko dɛ, kun bɛ lela wuli de koyi, su ye dɔ kɛ dɛ, su camancɛ tɛmɛ mɛ, a ko birifini bila sa koyi, kɔnɔkɔni jɔlen de cɛw, fɛn bɛɛ bɛ sigi mɛ sa, a ko wala o waati dɛ, Ala ɲinina o, Ala dɔn ma o, o ye Ala ka da kɔngɔ kuma olu de fɛ, kɔnɔ ka laɲini fɔ, k'u ka dɛsɛ fɔ, k'u ka jurumu jira Ala la. Ala ko o waati in dɛ, inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu watan, ale kɔni ale mɛrɛngɛli a ko bi sitana kɔkari dɛ, ashaddu watan, o de ka jugu sitana ka kɔkarili la, a jigi bɛ tigɛ i la sa de. O min ka jugu sitana ma dɛ, o fana waatinin ka di n'aw ye kojugu. An fɔyɔrɔ filɛ fɛn kɔ, o waatinin aa o b'a sɔrɔ sunɔgɔ ka di. O ko Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ale ka ɲɛnamaya bɛɛ su o su a tun bɛ wuli ka masa Ala ka da kɔngɔ de. A fɔra k'an k'ale ladege, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullah. O kuma bɛ min nɔfɛ, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ale dakuruɲɛ in n'i y'a fɔ i dala ta kawale minnu kan ka don a senkɔrɔ, n'o b'a to i ka dakuruɲɛ in Ala barika don o la, an filɛ k'o de fɔ nin ye. Fɛn dɔw ka gɛlɛn adamaden ma, ɔ min ka gɛlɛn adamaden ma n'o ka ko adamaden ni ye, o fɛn o fɛn o fɛn o fɛn i b'a sɔrɔ o de bɛ taa n'i ye Ala yɔrɔ la, alijinɛ fan fɛ. Nka ni diya ko fɛn bɛ yen, n'i y'a jateminɛ aa o bɛɛ b'i ta ka taa yɔrɔ jan ka bɔ Ala fan fɛ. Alimami Mahdi kabini bini bele don ale bolo don min, a fana bɛ se ka dakura ka ye, heyi i nana i bolo don cɛ min bolo n'o ye ne yɛrɛ ye, Imam Mahdi a ko wa Ala ko ka cɛ min ladege, o ladegeli o kanu su ani tile dugutilama fɛ. A ko wa n ye n ka nɔɔrɔ in sɔrɔ o de sababu la koyi, Muhamadu kan ni Muhamadu ladegeli. I nana k'i bɛ tɔgɔ dɔ bolo ko Ala kira ko ten ko na bɛɛ y'a k'a bolo, wa o tuma na o Muhamadu ladegeli n m'o kelen de jira i la dɛ, n m'o de kan fila tɛ yen fiyewu. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, Muhamadu ko ee farajɛw farafinw cɛw musow denmisɛnw maakɔrɔ aw maakɔrɔ aw minnu ko ko a bɛ Ala fɛ ni tiɲɛ don dɛ, o tuma a y'a ka ɲɛnamaya bila Muhamadu ka ɲɛnamaya bila a kɔnɔ, a y'a ladege a sogo damajira la, n k'o ye sogo damajira dɛ. Ala t'a maa minɛ ko mun na i ma kɛ Muhamadu ye dɛ, nka a b'i minɛ ka d'a kan a ye faamuya ni fanga min d'e ma, o damajira Ala b'o dɔn ka tɛmɛ e kan. E y'o nin kɛ wa, min dir'i ma ne Ala fɛ i y'o bɛɛ kɛ wa? Kabini bolo ninnu Imam Mahdi bolo bɛɛ y'a kɛ don a bɛ hakili jigin na ka da duuru o seli o kɛlen kɔfɛ, Imam Mahdi b'a f'i ye kana su bɛɛ kɛ gɔrɔndɔ la, diɲɛ ka kunna o ma, masibaw bɛ, kasaraw bɛ, balaw bɛ. Masa min ye dali kɛ foroba Ala don dɛ, foroba masa don, i kelen ta tɛ, i kelen ta tɛ Ala ye, Ala ye foroba Ala de ye. Min t'a fɛ ka e y'a ɲɛ na, o ka Ala don, i yɛrɛ nin ka Ala don koyi. Ɔ masa min y'o masa ye, wa a b'a di bɛɛ ma, a ta ti ban. Ɔ ni foroba Ala don, o tuma ne ye i ma kɛrɛnkɛrɛnlen bɔ a ɲɛfɛ, a tɛna i kɛrɛnkɛrɛnlen minɛ. Nka n'i yɛrɛ bila komi bagan k'a k'i n'a fɔ foyi, Ala ko e tilamɛ o, yɔrɔ t'i la, kungo t'e la koyi. Ala kɛra ko kan'o kɛ, a ma kɛ. I kelen ta tɛ masa in ye. Nka ka da kɔngɔ dugu tilama fɛ, a nana k'a fɔ nin b'a sɛbɛ la dɛ, sunɔgɔ diya waati adamadennin ye. Birifini jukɔrɔla ka di sisan, maa min bɔra o kɔrɔ ka na da kɔngɔ, aa nin b'a sɛbɛ la dɛ. Ɔ nin de ka jugu sitana ma, an balimaw. Ashaddu watan wa aqwamu qila. Ko Mahdi alayhi salam a ko hey aw hamajaw a ye wuli a ka a te gɔn Ala ye dugutilama fɛ ka ŋunankaw ba ka hinikaw ba. A ko n'o kɛra aw ka jija a n'a ka cɛsiriw a n'a ka dafarakuraw, o tɛ se ka min kɛ Ala b'o k'a ye fiɲɛ. उठो नमाज पढ़ो और क़यामत का नमूना दी। ये मालिक है ma fɛn kelen bɛ min don maa ni Ala cɛ ka i bɔ Ala ka laɲiniw kɔnɔ ka i bila diɲɛ den na k'a k'i n'a fɔ bagan fo ka tɛmɛ ba yɛrɛ ka waati dɔ fo ka taa se sitana yɛrɛ ma o ye danfɛn kuntan den n'o ye sitana ye kisi cogo si tɛ ka bɔ a ma ni a dalimasa yɛrɛ o weleli tɛ. Ni ye Ala ka dabɔngɔma ye k'an lajarabi k'a lajɛ o tuma na kabako dɔw k'a fɔ e k'a fɔ k'i b'i hakilila dɔ walima k'i diya dɔ ta k'i bɛ taa jira Ala ayi Ala ko heyi e tɛ doni don ne fɛ wa n'i ma wulutigi wele i tɛ don dɛ wulu in ka fara a tɛ ɲinɛ n'i b'a fɛ ka don wulutigi wele a bɛ wulu in gɛn ka bɔ yen a b'a gɛn ka bɔ i ɲɛ i bɛ sɔrɔ ka don nka n'o ma kɛ hee i ka dɔn t'i don kuranɛ durusi t'i don wajuli dɔn t'i don ɲɛ t'i don kamalenya t'i don cɛkɔrɔbaya t'i don musokɔrɔba t'i don sunkurunya t'i don fɔ warajugu in ka bɔ da la yen. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bisimilahi. N'an y'o faamu ala ko bisimilahi ni Ala tɔgɔ ye ni Ala taamasiyɛn ye. Kabini yan an b'a dɔn k'a fɔ an bɛ diɲɛ yɛrɛ min kɔnɔ o ye dunuya la sababu de ye an bɛ sababu de kɔnɔ an yɛrɛ bɛ diɲɛ min kɔnɔ dɛ Ala ye ka dali diɲɛ min kɔnɔ yan a ye a taala kɛ sababu ye a tɛ se ka taa sababu kɔ a y'a dɔn a kɔnɔ k'a kɛ ten Ala mako tɛ sababu la koyi nka a ye anw da k'an bila diɲɛ min kɔnɔ a ye o yɛrɛ taala kɛ a tɛ se ka taa ɲɔgɔn kɔ a tɛ se ka taa ɲɔgɔn kɔ a dafinema tɛ se ka taa ɲɔgɔn kɔ kama fɔra bisimilahi ni Ala taamasiyɛn a ma fɔ bilahi. Sitana gɛnna a y'a mɛn sa a'udhu billahi ale de y'a da ale b'a gɛn sabu wɛrɛ jɔyɔrɔ tɛ yen nka ale yɛrɛ Ala sɔrɔ i kun a ko bisimilahi sa dɛ ni Ala taamasiyɛn ye Ala bi dɔn ni fɛn min ye a ma fɔ bilahi e tɛ se ka sin ka t'i turu Ala ka fiyewu abada f'i ka sababu ta a y'an ka ɲɛnamaya in kɛ o ɲɛnamaya de ye kuma tawhidi ni Ala dɔn ani Ala kanu maa kɛ cogo cogo k'e bɛ sababu to yen k'i pan ka taa Ala kɔ i bɛ Ala ko nkalon f'i da kɔnɔ i t'o diɲɛ kɔnɔ n'i ye da cogo min na ayi o t'o ye musirikuya t'o ye koyi e yɛrɛ da mɛn i bɛ diɲɛ min kɔnɔ i bɛ koli min kɔnɔ n'a fɔ o ma an ka diɲɛ k'i k'a dɔn ale Ala ye o da ka sababu de kɛ o taa cogo ye i tɛ se ka bɔ sababu kɔnɔ fiyewu. An yɛrɛw a mɔminu ji an bɛ ji min dɛ ji t'a la ye dɛ ɔ nka a y'o kɛ an bɛna kɔ da sababu ye koyi n'i ko e tawhidi tigi k'i tɛ ji min Ala b'i yɛrɛ faga dɛ nka n'a ye ne diya i bɛ ji min fo k'i kɔnɔ fa e bɛna kɔ tɛ bɔ a bɛɛ tɛ o nka n ye barika in don ji la n ye ji k'o sababu ye nka e bɛ ji min kuma min o de dɔn ne ne masa in tɛ i bɛ ji fo k'i kɔnɔ wa i bɛna kɔ tɛ bɔ i bɛ dumuni kɛ fo k'i nugu cɛ ci i ti fa wa a tɔ bɛ da o ma a bɛɛ bɛ ten wa ne k'i bɛ Ala den dɔ sa k'i bɛ Ala fɛ k'i bɛ mɔgɔ kuma na k'i bɛ sababu bila i bɛ nkalon da a balimakɛ an ka ɲɛnamaya t'o kɔnɔ fiyewu kama fɔra bisimilahi ni Ala taamasiyɛn ye a ma fɔ bilahi dɛ ni Ala ye ala la i ye fɛn dɔ ta k'i ɲɛsin Ala ma an ka ɲɛnamaya yira b'o de kɔnɔ. Kabini an y'u dacogo Ala y'o nati Ala de ye den dibaa ye siga si t'o la ani ko mɔrɔ bonya mɛ k'i ti muso furu Karamɔgɔkɛ wa denko tɛna bɔ dɛ ka da kɛ bɛ diɲɛ min kɔnɔ a y'a ta la k'o de ye o kama Ala kira ye muso ta ka tila k'a fɔ a ye muso ta a ye ne ladege Ala den di yan Ala den di yan a se bɛ Ala ye muso ni cɛ yɛrɛ tɛ fiyewu Ala bɛ den di nka ko ayi ne y'aw bila koli min kɔnɔ n ka danfɛnw u caman min n'aw don nka aw bɛ n ka koli min kɔnɔ aw ka kow tɛ se ka taa ni sababu tɛ dɛ n'a ko a b'a yɛrɛ b'o kɔnɔ o tɛ tawhidi ye dɛ o ye fililen pewu Ala yɛrɛ ma o i t'a sɔrɔ bilen yɛrɛ kana ka sababu la ɔ o Ala taamasiyɛn a bɛ dɔn taamasiyɛn jumɛn de ye a ko arahman rahmaniyatu ye turunkɔrɔ suguya min ye e yɛrɛ ka sɛgɛn tɛ a bɛ se ka fɔ a ma k'i ɲɛna yɛrɛ kabini ma da k'a turu i kɔrɔ k'a to kabini ma da Ala y'a bila bila ye i ma sɛgɛn a nɔfɛ i ka dugawu nɔ tɛ i ka wɔsi tɛ a y'a sɔrɔ i mɔkɛ ma da a y'a sɔrɔ adama yɛrɛ ma da o rahmaniya to Ala k'o kuma na i ka taasili o turunkɔrɔba ninnu na ɔ i bɛ sɔmi ne na o o kɔrɔ i bɛ sɔmi na i bɛna n ka lahalaw dɔn k'a fɔ aa jɔn ko Ala se bɛ dali masa ye ne t'a dɔn a bɛ cogo min kɔni aa se b'a ye dɛ e b'o dɔn cogo di a ko rahmaniya t'u lajɛ ni min duuru i kɔrɔ fasa ye i nɔ tɛ e yɛrɛ tun tɛ yen dugukolo fɛn fɛn cogo lajɛ fiɲɛ min n'i tɛ se ka taa k'o to fiyewu dɛ kare tile filɛ sankolo lajɛ ji filɛ jiriw filɛ bɛɛ ka nin bɛɛ turu i kɔrɔ i t'a da dɔn yɛrɛ nka n'a tɛmɛ a kelen kelen bɛɛ ni kabako don e tɛ se k'o kabako dɔn ka ban fiyewu ɔ hali ni e ɲɛ tɛ masa in na i tɛ se ka maga a la i tulo t'a mankan na nka aa a ka rahmaniya to kɔrɔ ye a ka danfɛn turulen e kɔrɔ e ni ne kɔrɔ ne ye hakili sanuma min di n'i y'o ta k'o la i bɛna k'a fɔ aa tiɲɛ na sɛbɛn bɛ Ala ɲɛ ɛ sɛbɛn tɛ masa ɲɛ dɛ n t'a dɔn a ka fanga bɛ cogo min nka ɛ a ko a mɛn dɛ ɔhɔn a bɛ se ko la a ka danfɛn kelen si tɛ yen a ka turunkɔrɔ kelen si tɛ yen k'anw adamadenw yɛrɛ sera k'o o fɛsɛ fɛsɛ ka s'a dan la fɔlɔ o ma kɛ fiyewu Ala ka danfɛn kelen si tɛ yen ko an ka dɔnni ye o lahala o cogoya bɛɛ ban o cogoya bɛɛ dɔn ka ban o ma kɛ o jiri tɛ yen o bin tɛ yen o tɔgɔ di o farakurun tɛ yen o nɛgɛ tɛ yen o bɔgɔ tɛ yen ko adamaden min ka cogoya bɛɛ dɔn ka ban nkalon don tiɲɛ tɛ e bɛ dɔ da la dɔ wɛrɛ bɛ dɔ da la wa ne n'e ta o ani o ta faralen ɲɔgɔn kan foyi o tɛ foyi y'a la danfɛn kelen an ka sɔgɔsɔgɔli da ye ni min ye sɔgɔbɛli ka da kɛnɛ kan da bi wa i b'a ye san 50 kɔfɛ dɔ wɛrɛ bɛ wuli ka se ka na jɛ aa karisa ta nin fili kun b'a la nka a bɛ dɔn k'o ma ko savant o k'an yɛrɛw si bɛ ka minnu bila Ala jɔyɔrɔ la ko savant fa b'a kan kɔnɔ k'a fɔ Ala ninnu jaabi ka baara kɛ la nka u yɛrɛ bɛ tila ka ɲɔgɔn ka filiw bɔ kɔfɛ Ala ko a ma ko e kɔrɔ o kama kuranɛ sura fɔlɔ ko iqra bismi rabbika allazi khalaq bismi rabbika kalan kɛ ni dabaa ma a b'a fɔ iqra billahi dɛ bismi rabbika ni dabaa ma bi dɔnni taamasiyɛn min ko o kalan ɔ o ye taamasiyɛn jumɛn ye e ka dɔnni taara jiri fan fɛ sa o taara dolo fan fɛ o taara ji yɛrɛ sɛgɛsɛgɛli kan o taara baganw de kasa o taara adamaden yɛrɛ sɛgɛsɛgɛli kan o ko maa taa fɛn o fɛn ka walima dugukolo jukɔrɔ o kɛra nɛgɛw ye a kɔni fɛ Ala ko ɔ e ka taa o fɛ i n'a fa k'i to o kan i tɛna se o da la bismi rabbika allazi khalaq i ma kelenni min da dɛ Ala ko i ni si bɛɛ k'o kan i t'o ɲɛnabɔ ka ban o kama sura k'a fɔ inna ila rabbika rujaa ɔ n'i ye caman sɔrɔ la fo a kɛra i kɔrɔ ko i tilala pewu walima a kɛra o k'i ɲɔgɔnna tɛ ko inna ila rabbika rujaa i yɛrɛ dɔ bɛna fɔ jɔn ko Ala aa ja ne ma foyi kɛ fɔlɔ ɔ O ka diɲɛ dɔnni baabaw n'u b'a fɔ minnu sabaw a bɛɛ ka dabura bɛ taa laban o de la, an ma foyi kɛ fɔlɔ. Inna ila rabbika rujaa, a laban bɛ taa ɲɔngiri Ala ye de. Physiquement a y'a kɛ o, a tɔgɔ ye farikolo la a y'a kɛ o, walima a yɛrɛ bɛna ta k'a fɔ jɔn la e ko nin ko in ma, an ka nin ko dɔ da masa bolo, maa tɛ nin ka masa in ka ko ɲɛ dɔn. Ɔhɔn, i ye tiɲɛ de fɔ sisan. Inna ila rabbika rujaa. O tuma bisimilahi ni Ala tɔgɔ ye arahmani. A bɛ ni fɛn min ye o ye rahmaniyatu ye. A ye da bɛ kabako minnu tuuru an kɔrɔ kɔrɔ ye k'o da an kama k'a sɔrɔ an y'u ma da fɔlɔ. Ɔ k'a ye maga mɔgɔw la k'u ta k'u ɲɛɲini. N'o kɛra kun, o tuma na e bɛna sɔmi Ala ka masaya o bonya n'o dantɛmɛ, i bɛna o de ye. Nka e k'o to yen k'i bɛ taa Ala yɛrɛ fa fɛ, Ala ko nkalon don, o tɛ se ka kɛ fiyewu. O tɛ musirikuya ye dɛ. N'i y'o bila o bɛ bɔ i tawhidi yɛrɛ kɔnɔ, i tɛ tawhidi sɔrɔ bilen fiyewu. Ɔ rahmaniyatu dakuruɲɛ kelen de k'a dɔn k'a fɔ n'i ka sɛgɛn t'a la, o cogo kelen sɛgɛn t'a la, o dama tɛ, o maa tɛ se ka don maa n'a cɛ koyi. Foroba, o kama bamananw b'a fɔ foroba nɛɛma o tigi. Fiɲɛ, e ma ye kɛ maa juguya min sɔrɔ cogo cogo ka ɲɛsin maa ma, e bɛ se ka don a ni fiɲɛ cɛ wa? A bɛ dugukolo min kan, a bɛ sankolo min jɔyɔrɔ kun, ji kun. Jiriw kun, nin bɛɛ dara a kama. An kɔnɔ ta bɛ Rahim. Nɛɛma minnu bɛ yen n'o tɛ foroba ye, a ko wa i ɲɛ b'o caman fana na dɛ. Ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnlenw o fana tigi don, kɛrɛnkɛrɛnlenw i yɛrɛ ɲɛ bɛ kɛrɛnkɛrɛnlen caman na diɲɛ kɔnɔ min tiɲɛ na bɛɛ jɛ t'o ye koyi. O kɛrɛnkɛrɛn bɛ karisa, o kɛrɛnkɛrɛn karisalakaw, karisalakaw walima nin bɛ karisa kɛ, ɔ ko min y'o ye dɛ, o fana ye nɔ ye k'a jira la warankatalen min n'i ye o kɛ foroba ye, o ka ta k'a fɔ k'o ye n dajo ye ko n dɛsɛ bɛ ko ayi, n bɛ dɔ di dɔ ma ka dɔ jɛ o la piyan k'a jira k'a fɔ k'o de ye ne ta ye. Dɔnni b'o la, faamuya b'o la, bɛɛ tɛ kɛ dɔnnitigi ye, bɛɛ bɛ se ka jɛ k'a ɲini ko i k'a ye, bɛɛ tɛ kɛ nafolotigi ye, bɛɛ b'a ɲini k'i sɔ ninnu fara ka fɛn bɛɛ, nka bɛɛ tɛ k'a tigi ye. N y'a ba dɔ ma ka dɔw jala fiɲɛ k'a jira k'a ko n da de ye k'o ye. N ye minnu kɛ foroba ye f'a b'a kɔnɔ ko a tɔgɔ ye di fɛn datu ye, o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko n tɛ se ka dɔw jɛ ka dɔw ye ko wa filɛ. An b'a ɲini nɛɛma dɔw bɛ yen, hɛrɛ dɔw bɛ yen, n y'o kɛrɛnkɛrɛn dɔw ma ka dɔw jɛ la fiɲɛ. I b'a ɲini t'a sɔrɔ ka d'a kan ne ko e t'a sɔrɔ. O kɛrɛnkɛrɛn musa don. Nka alhamdulilahi tanu ye Ala ta ye. A bɛ dɔnni minnu ye n'o kɔrɔ bisimila n'ale tɔgɔ fana e bɛna o tɔgɔ de o turunkɔrɔ minnu da, nɛɛma lahala minnu da, dalifɛnba minnu da, walima dalifɛn minnu da, n'i bɛna kabako caman sɔrɔ a kɔnɔ kun. O Ala ko o tiɲɛ don, o tuma na sisan o danfɛn in da don wa? Ayi, a ko a kan k'i segin ka na de. N'a ye segin ka na kɔ, i bɛ taa min? I bɛ taa laturu de la. Alhamdulillah. Nin danfɛn kabako ninnu olu ɲɛɲininen ye u sɔgɔbɛ sɔgɔbɛlen fɛ, n'i bɛ taa bɔ kabako kabako caman na fo e yɛrɛ da walen bɛ to. O tuma na mun de kan ka bɔ i da kɔnɔ sisan? Alhamdulillah. Ye aa Ala ɲɛ se ko la. Ɔ Ala jumɛn jɔ ye? O masa min ye dali kɛ, e kabakoyara fɛn min na o ye, e ye jiri min sɔgɔsɔgɔ ka taa bɔ lahala kɔ fo k'i da walen to. I ye nɛgɛ min da k'a sɛgɛsɛgɛ k'a sɔgɔbɛ ka taa kɔ fo k'i da walen to dakuruya kelen lahala ala ka danfɛn fɛn fɛn n'i y'a ta i k'a dɔn da bɛ waa de o tuma i bɛ ko sara a tigi ma alihamudulilayi rabbil alamina tanu o ye ala tɛ kɔrɔ ye i ye kabako min ye danfɛn in na a ta tɛ koyi masa min y'a da o de dɔ don kunya bɛ lemuru la dɛ kɔrɔ fɛn kumu timiya bɛ timafɛn minnu na basiya bɛ minnu na dabura kelen a bɛɛ n'a ka lahalaya n'i y'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ a wa daba musa nin lahala ye ne bila nin na koyi o tuma na hali ni e tɛn'o ye joona aa lemuru ka kumu aa di ka di e mangoro in ka timi aa nin bɛɛ bɛ taa ko hɔ ɔ sisan i bɛ k'o fɛn mɔ olu mɔ u ta tɛ koyi lilahi ne de ta don a y'a fɔ o ma tigitigi baasi t'o la ka d'a kan aw ye a dɔn o de la aw ɲɛ tɛ na a tɛ se ka maga na nka a bɛɛ bɛ se a bɛɛ bɛ se ne ta de la alihamudu tanu yɛrɛ dɛ li kɔrɔ tanu o tanu fɛn o fɛn fɛn kɔni mankutu o mankutu bɛ fɛn min fɔ adamaden daw k'i k'a dɔn a bɛɛ ye ne ta de ye an ye jiriden dɔw ta k'u ka lahala fɔ adamaden yɛrɛ de e karisa ka jan aa nin ka jɛ aa karisa bɛ taa ala ko ɛɛ n y'a dɔn karisa la de o kɔni bɛ kɛ bɛɛ karisa ko i b'a faamu o diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ taa an balimaw ne ne ye kɛ bɛ ka an zamɛ fɛn o fɛn nɔfɛ an mago salen don fɛn fɛn na a bɛ taa alihamudulilayi o dakuya kelen ye o de bɛ taa yɛlɛma walama fɔcogo yɛrɛ la ka kɛ la ilaha illallahu la ilaha illallah o min kɔrɔ ye ka fɛn kanu fo ka taa i sa la k'a kanu fo ka taa sɔn a ye ka i ten turu a ye n'o de ye la ilaha illallah ye dɛ ɔ fɛn min bɛ yen ni e yɛrɛ ni ala cɛ e yɛrɛ mago tɛ ala la fiyewu ala ko t'i ka foyi la o yɛrɛ dɔn bɛ sa e yɛrɛ t'a fɛ a tɔgɔ ka fɔ nka fɛn min bɛ yen ni e mago san bɛ o la fo i b'a dɔn k'a fɔ aa karisa kɔni a ye o ye nin fɛn ye ala ko a filɛ i bana la ilaha illallah a kɛra cogo di i de bɛ ka san dɔ fɛ kɛ i tɛ fɛ la ilaha illallah o ye dakuruya de ye a diyara adamaden o la ilaha illallah a ma diya adamaden la ilaha illallah a bɛ n'a fɔ bisimilahi bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn dɔrɔn ye min ko ala ko tɛ tiɲɛ ye silamɛw y'an tɔɔrɔ a tora tan a bɔra tan nkalon don a sɛgɛsɛgɛ a mago sara fɛn jumɛn na dulɔ don wa muso don wa sanuko don wa nin fɛn o fɛn ala ko ɔ la ilaha illallah i y'o fɔbaw kɛ maalankolonw ni kodɔnbaliw ni gabaw ye ɔ e bɛ ni ka sa muso min nɔfɛ dɛ mun de y'i sa o la a cɛɲɛ tɛ a dacogoya tɛ a magaya tɛ a jɛya tɛ ɛɛ e tora la kɔnɔ ne de nin bɛɛ bila la ni n y'a bɔ ala tɛ e yɛrɛ bɛ da i to a ka sa ka tɛmɛ sisan i sa bɛ ne yɛrɛ nɔfɛ dɛ i t'a dɔn n ye fɛn dɔ de bila nin na e mago sara ɛ n'i ye ne yɛrɛ sɔrɔ don o don siga t'a la i b'i ten turu e sa bɛ muso min nɔfɛ dɛ a cɛɲa a magaya a jɛɲa a ɲinkisɛ ko tɛ a nugala nin bɛɛ ye ne ala ta de ye e sa b'o nɔfɛ kuma tɛ ne ma o la donc la ilaha illallah n'i ye bana bila muso in na ka a jiw sama e yɛrɛ bɛ da i to a ka sa ka tɛmɛ ɔ k'a sɔrɔ n'i ye lahala dɔ de bila a la o ye mɔgɔ sa ɔ e yɛrɛ n'i ka lahala bɛɛ alihamudulilahi i ka cogoya in b'o de fɔ nka kɔnɔkɛ min b'i bɔgɔ la i kɛ dɛ k'a sɔn la ilaha illallah te man ka turu foyi kelen ye bonya ni kɔnɔkɔ ni ala tɛ dɛ e ka lahala bɛɛ k'o de fɔ ne nka i b'a k'o taa ni numanse ye ka tila ka taa i ɲɛ jɔ o kelen de la ye I s'a da muso in de la a filɛ masa min ye ni lahala in bila muso la ne ka taasi nana o fan fɛ don o don ɔ a banna i b'a ye ko in bɛ se ka na ɲɛ kɔrɔ ten la ilaha illallah i bɛ se ka cɛ d'u ma ten kuma adamaden farafin farajɛ jobatola sanubatola musobatola jibatola a bɛɛ lajɛlen la ilaha illallah ni ma kuma fɔ a mago sa ma fɛn min na dɛ tile fɛ o su fɛ ko a y'o ye ɔ fɛn dɔ de y'a to a nɔrɔ o fɛn in dɛ ala y'o bila o de la nka ale ka nɔrɔmaya y'a to a t'a dɔn ko masa nɔ ye n'a nana b'o kalama don o don a b'a fɔ n ko n bɛ n yɛrɛ kan o kuma bisimilahi kelen ani la ilaha illallah adamaden farajɛ farafin n bɛ ala fɛ n tɛ ala fɛ a bɛ la ilaha illallah tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la dɛ ka da k'ala ko nafiw de don nafa ba tan a tɛ yen de i mago sama fɛ fɛn o fɛn nɔfɛ diɲɛ na k'i ka wari n'i ka fɛn bɛɛ ka nɔfɛ ala ko wa ni ne yɛrɛ ye wale ka na n ye cogonin dɔ min bila nɔ o de filɛ k'e mago bɛɛ sa jakuruya in a bɛ alihamudulilayi de nɔfɛ alihamudulilayi o hɛn o fɔra kun ala ye ne ta ye ala de ye maga in bila diɲɛ in ɲigisɛ jɛ o bɛɛ ala ne aa o kuma na ja ne yɛrɛ kɛ bɛ ka n ba bɛ fɛn la ja n da bɛ n dɔrɔn a ka fa dɔ fɛ o kun n'a dɔn a don ko bɛ taa laban o de la an balimaw o kuma a diyara maa ye la ilaha illallah a ma diya maa ye la ilaha illallah jobatala la ilaha illallah jibatoba la ilaha illallah muso batoba la ilaha illallah wari batoba la ilaha illallah nka kan t'a sidɔn kama a b'a fɔ k'ale mako tɛ ŋala la i bɛ mɔgɔ sɔrɔ fɛn min na ni ŋala y'o bɔ yen e bɛ se k'o fɛn in don ten pewu ɔ i b'a dɔn k'a fɔ an t'a sidɔn kuma nɔfɛ o kama o kuma n'a fɔra fa inama hiya zajratul wahida fa iza hum bisahira ko jahanama ka kɔriko kelen pewu ko bɛɛ ɲɛ bɛ se ka yɛlɛ ten sahira dibi fɛn fɛn kun bɛ ni lahalaw cɛ a bɛɛ bɛ se ka da kɛnɛ kan o donc ah nka an bɛ diɲɛ min na dibi bɛ yan dɛ rabbil alamina ɔ yen fana adamaden kɛrɛnkɛrɛn muhamadu sallallahu alaihi wa sallam ale ni ba ye tanu ye ala ta ye ala min rabbil alamin min ye danfɛnw bɛɛ lajɛlen dabaa ma wa k'a jɔ n'u ka fɛn bɛɛ ye o yɔrɔ in na anw silamɛw an bɛ jalaki dɔɔnin nka mɔgɔ de y'a faamu dɛ kabini n'a fɔra rabbil alamin aa ala ko waa kelen tɛ ne ka danfɛnw ye koyi muhamadu ma n y'a fisaya tɔw ye o n ye bonya d'a ma min ma dɔn wala kadi karamna bani adama nka a dɔn k'a fɔ a bɛɛ ye ne ka dalenw de ye wa jɔn bɛ n'a bɛɛ ye ɔ aw silamɛw aw minnu ko k'a bɛɛ ne ala fɛ ɔ o tɛ ne bɔ n ka rabul alamiya la koyi ko n kɛra aw ta ye o tuma danfɛn tɔw tɛ ne olu tɛ ne ka danfɛnw ye walima o tɛ n ka mara kɔnɔ bilen walima n di ko k'u ye bilen dɛ aw ye ne sɔrɔ rabul alamina wa a bɛɛ bɛ sa k'a sɔrɔ ne ye rabul alamina de ye kafiri ɲɛ kobali ni ala ka danfɛnw wa jɔn bɛ n'a ye o kɛra kerecɛn o kɛra yahudiya he ala ko ne de ta y'u bɛɛ ye wa min jɔn'u bɛɛ fo ne de y'u da wa u ka fɛn bɛɛ n da ye hali n'aw kɛra ne fɛ aw ka kɛnfɛ o t'a to ko n bolo b'olu la dɛ ɔ n'a b'o kelen nɔfɛ wa n'o ka ye dɛ silamɛw aw ye ne sɔrɔ kula alamina o y'a sɔrɔ ne de ye danfɛn bɛɛ lajɛlen dabaa ma ye a sɔnna na kan t'o la wa n'a ko ko k'o bila n tɛ aw de bɛ ban a y'a to yen aw ka bato tɛ ne ala bolo kabini aw ma da ne ala bɛ yen ɔ danfɛn ninnu ye n ka danfɛnw de ye wa n b'u mago ɲɛ fiɲɛ n bɛ nafolo di kafiri ma n bɛ jija a ka foro la n bɛ den ta n bɛ faamaya d'a ma o ma diya o ye wa ne ye foroba ala de ye n'o yɛrɛ ko a bɛɛ bɛ a ni ce donc k'a fɔ min tɛ silamɛ maa kɛ dugukolo kɔ kan a y'o hakili lankolon bila rabbil alamina ne fɔra muhamadu ye. Ala kira ma kafiri dɔgɔya, ala kira ma salibali dɔgɔya, ala kira ma neni, a ma jo dɔgɔya, a ma jotigi neni. Ka d'a kan nin fɔra a ye dɛ, ne de ye foroba ala ye. O wele ka na min fɛ o kana, nka kana maa neni, kana maa dɔgɔya. E ma maa da, maa t'i ka dugukolo kan, maa t'i ka sankolo kan, e sankolo jukɔrɔ, maa tɛ k'i ka fiɲɛ sama, ji t'i ta ye. E y'o dɔ de ye, nin bɛɛ ye ne ala ta de ye, wa ne ta y'u bɛɛ ye. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ɔhɔn, ni an bɛɛ dan dabaa kelen ka danfɛnw ye, o tuma na o yɔrɔ kelenya dɔ bɛ na, o tuma a ye ɲɔgɔn bonya, a banna. A ye baara in kɛ o boli kɔnɔ. Kuma yabana alamunaw dandɔ, u yetɔ, u kalandɔ, u jateminɛtɔ, u sɛgɛsɛgɛtɔ, e ye bɔ ala ka masaya de kan ka taa sa. Ni kunna ka di dɛ. O ko maa min ala dɔn dankelen bɛ ten bato, min ka ko sɛgɛsɛgɛ ni kɔrɔbɔliw ka ca, o bɛ ala dɔn ka tɛmɛ i kan dɛ. Ka d'a kan e ka ala dɔn ye sira kelen de ye ten dato. Ɔ nka min ka ɲɛɲini sɛgɛsɛgɛli, o taara k'a fɔ a b'a ka kabako, a b'a ka kabako ye a bɛ o ka ala dɔn ka kɔnɔ fɛrɛ min ta ye. Comme maman dit, ko ko ce sont des histoires. Non, ça c'est pas vrai ça. Non, c'est impossible. A tɔgɔ de fugari don. I ti ko sɛgɛsɛgɛ fo k'a fɔ fɛn bɛɛ ye nkalon ye. Adam ilmi shay ani Adam shay a ko tigi la, a ko ne karisa tɛ nin kɛcogo dɔn, o ni ko nin tɛ tiɲɛ ye, a ko tɛ fankelen bɛ dɛ. E ma ti ka dabura ye hadamadenw. A ye ɲɛɲini k'a ko sigi a sogo bɛɛ k'a dɔn. Comme non, non, c'est pas vrai. Non, on tɛ ça. Non, eh, eh, Aïcha. On tɛ se ka kɛ. La la la. A ɲɛɲini. Ɔ maa min b'o lahalayaw caman sɛgɛsɛgɛ ka dɔn, o ka ala dɔn kɔnɔ fɛrɛlen don ka tɛmɛ e ta kan. Wa ni lajarabilenw nana e bɔ ka di, ala b'a fɛ k'ale to. Comme o Amadiya, missionnaire misɛnnin ninnu, a ka karamɔgɔ dɔgɔya dɔw bɛ yen, marabu la, e ko kalama. Marabu fɛn min y'a ka waridu ni fɛnw kɔnɔ, a b'a da la ka se ka minɛ, e hakili la ko e ka isa sara ni ɲɔgɔn ma ban, o bɛ kɛ k'ala dɔ ten wa? Tɛ fara. Subhanallah, a to dɛ. Maa min ma don ko la, i tɛ ko dɔn koyi. A bɛ se ka kow lagosi. Fili min b'u la, a y'o ɲɛnabɔ ye. Nka k'a k'i n'a fɔ wɛrɛ bɛɛ ye nkalon, a bɛɛ tun bɛ nkalon kan, nkalon don, i tɛ foyi dɔn. A to. Jiri kelen lahala ma dɔn adamaden fɛ ka ban cogo kɔnɔ na, an ye kelen de ye k'o cogoya dɔrɔn adamaden fɛ ka ban, a tɛ se ka kɛ. Ɔ maa min bɛ ka k'o dɛsi don o don ka i yetaw ye, e bɛ taa jɔ k'i b'a i n'ala cɛ, i ka kɛnɛ wa? I jɔ to a la dɛ. A y'a da gɛrɛ a yɛrɛ la dɔɔnin. A ta kɛ maa Mahadi ladegew ye dɛ. Subhanallah. Mahadi kuma na dɛ. N bɛ dɔn dɔw de ye. Ɛ ne tɛ fɛn dɔw la, o kɔrɔ de ko tiɲɛ tɛ. E t'a dɔn kɔnɔ. O ko tiɲɛ t'a la, e bɛ nkalon la dɛ. A kana sɔn o ma. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ni nin fɔra i kan ka ɲɛmajɔ. Alamina. Dabɛnw sigiyɔrɔma ka ca dɛ. Wa ne ɲɛ tɛ foyi la o la dɔɔnin kɔ. A dogolen ka ca a kɛnɛ ka taa yen. Wa n'i ma don ko dɔw fɛ, i tɛ bɔ ko dɔw kalama dɛ. Minnu donna da dɔw fɛ ka ko dɔw ye ka ko dɔw mɛn, olu yɛrɛ b'a fɔ ye tiɲɛ na ala yɛrɛ bolo ala minɛ koyi. Lahala wɛrɛw bɛ yen k'a n ko an tɛ foyi la, ɔhɔn, nka e t'a dɔn fɛn wɛrɛ bɛ yen yɛrɛ, e n'ala cɛ ka limaniya k'o ta bɔ. A y'a kuma cogo dɔn. N bɛ segin a kan, ala ka danfɛn kelen o cogoya ma dɔn adamaden farafin ni farajɛ fɛ ka ban cogo min, a b'o cogo kelen la. Ala ka dakuruɲɛ kelen, kuranɛ aya kelen, o cogoya ma dɔn adamaden fɛ ka ban fiyewu. N'i y'a kɛ tan a bɛ nin kɛ tan, n'i y'a kɛ tan a bɛ nin kɛ, a bada adamadenw ka dɔnni tɛna se o ma fiyewu. Di diden ka di dalen ye, dumuni dilanlen ye. Di bɛ nin kɛ tan, a bɛ nin kɛ tan, a bɛ nin kɛ, a bɛ nin kɛ tan, an bɛ joli dɔ la. Hɔn, i b'a sɔrɔ fɛn dɔ bɛ yen, a forobata kɔni bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen, a dundala in, cɛkɔrɔba in t'a fɔ o ka di, bɛɛ b'o dɔn. Nka n'i y'a kɛ tan, a bɛ nin kɛ, n'i y'a kɛ tan, o caman de bɛ yen, o caman a ti dɔn, a ti a ti a ti a ti ban yɛrɛ. Ka d'a kan n'a y'o dɔn ka ban, don o ye Ala sɔrɔlen ye. Ala ka taa foyi tɛ yen k'an bɛ se k'o fana ko dɔn ka ban. Nka kana ye, nka a ka danfɛn kundani, n'i y'a ni adamaden la kundani, o n'a ta bɛɛ kabako baara a b'o de kɛ. Wala ko olu fana b'u dama diɲɛ kɔnɔ, aw tɛ foyi kalama yɛrɛ. Danfɛn kundani ka taa jiri feerew ta ta ten, o bɛ tulo waajiri ka wuli ka taa ta ka na, ka na ye u labɛnnen don, u tilatilalen don. Minnu bɛ taa a ta ka na olu bɛ yen, minnu b'a baara di a tɔgɔ di waa da olu bɛ yen, minnu bɛ di nɔnɔ k'a kɔnɔ olu bɛ yen. Kabako don, e yɛrɛ b'a dɔn o kuma nin kɛra jumɛn ye? O y'a dama alamu de ye, rabula alamina. E tɛ foyi dɔn olu ka alamu la, u ka di o bɔsiliw la. Ala kɔni a y'o fanga d'an ma ka d'a kan an y'a ye a ka di, a ka di dama tɛ wa. I k'a dɔn an y'a kɛ cogo bɛɛ la farajɛ ni farafin ye, an y'a ye tiɲɛ na an tɛ se ka nin ɲɔgɔn na dilan koyi, an n'an ka hakilitigiya bɛɛ. O tuma an sera ka bɛn a kan sa k'u faali daga an yɛrɛ ye, ka binkanni k'o k'an taabolo ye diɲɛ kɔnɔ farajɛ ni farafinna. An ka t'u fa k'u ka dumuni bɔsi u la. Ŋunufiyɛ y'o de ye, diwoci y'o de ye. E y'a da wa, i t'a dɔn wa? I b'a dilan cogo dɔn wa? Ayi, a ka di kɔni, a ka di. Ɔ, a diya in nɔfɛ dɛ, ne n'e bɛ t'u fa k'u ka baara bɔsi u la, k'u ka baara kɛlen bɔsi u la, k'u dumuni bɔsi u la. Ala ko ayi. Adamaden i ye kodɔnba, i ka kegu, i namaratɔ, nka hali i tɛ se ka dumuni dilan, duman dilan ka ne ka danfɛn kundani dɔ bɔ. E t'a dɔn i bɛ i dama koli kɔnɔ. Ɔ, ka taa binkanni daga. Farajɛw b'a kɛ ten, farafinw b'a kɛ ten. Nka bɛɛ bɛn bɛ nin de kan. Ka taa u fa k'u ka dumuni bɔsi o la. Farajɛ b'a kɛ ten, farafin b'a kɛ ten. Hali a danni yɛrɛ, adamaden tɛna dɔ sɔrɔ k'a fɔ ja n ma kɛ cogo o cogo n t'a mɛn Ala ka yɔrɔnin dɔ la ten. Danfɛn wɛrɛ bɛ yen, o fana ka tɔgɔ ye kabako don, o fana ka tɔgɔ nin n'a fɔ ma wolowolo. O fana bɛ di ta ɲɔgɔnna in la. Hali i da fiyɛ kɛ k'a fiyɛ, a bɛ sa. Jatugani dɔ fana b'o la, o ni di fana kabako don. Ala ka danfɛnw ka ca dɛ. Nka anw adamadenw, a ye fasamandenya min d'an ma, an sago bɛ nin bɛɛ la. Rabbul alamina. Donc koli yɛrɛ dɔw bɛ yen, anw ma don o kɔnɔ fɔlɔ, an tɛ dɔw tɔgɔ yɛrɛ dɔn, an ma dɔw ye, an tɛ dɔw kibaruya yɛrɛ dɔn dɛ. Alamina. Taara kɔnɔw ka alamu na, sennaaniw ka alamu, jijukɔrɔtaw ka alamu, o da kabako caman bɛ yen. Ɔ, olu b'u dama diɲɛ kɔnɔ. Ɔ, e ma, e yɛrɛ bɛ diɲɛ min kɔnɔ, e tɛ dɔn yɔrɔ min na ka taa koli wɛrɛ ta k'o diɲɛ yɛrɛ lahala ɲini, e k'o fana tɛ tiɲɛ ye. Nkalon b'i da kɔnɔ, hakilima t'o fɔ, ɲɛɲinikɛla t'o fɔ. Nka ɲɛɲini ka sɔrɔ ka kuma, n'i y'a ɲɛɲini da ale bɛ don. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim. Tila ka segin rahmaniyati ni rahimiyatu kan, foroba nɛɛma, i ka sɛgɛn dɔ tɛ, i fa ka duwawu tɛ, a sɔrɔ i fa tɛ yen. Parce que o nɛɛmaw tora an kɔrɔ, a bɛ sɔrɔ ka tila ka rahimiyatu ta kokura, n'o ye nɛɛma kɛrɛnkɛrɛnlen ye, a b'o fana masaya ta ka to a bɛ ne de bolo. Ɲɛ bɛ nɛɛma minnu na ni bɛɛ jɛn t'a la dɛ, Fo bɛ dɔw bolo tiɲɛ na, a tɛ dɔw bolo, dɔw bɛ ɲini k'a ɲini komi ka sa a tɛ sɔrɔ o fɛ, k'o fana masa de ye nin ye. Maliki yawmiddin. Maliki yawmiddin ya to walew kan ka taa laban cogo min, o kɛcogoya, o mara, o cogo ni o waati, o masa, o masa, ko mara de b'ale Ala bolo. Walew kan ka taa laban min na, a tɔnɔ kan ka taa falen min na, walima a kan ka taa falen min na, n'i y'a ta a kan ka taa falen min na, a ko b'ale Ala bolo. Foyi kɛ tɛ k'ale yɛrɛ kɛɲɛ. K'a kɛ i n'a fɔ ne ni e n'an ye marifakisɛ kɔni ci ka bɔ anw sen banna la, a ye ayi tɛ, a ko y'aw ye. Fɛn bɛɛ n'Ala ka mara kɔnɔ. Maliki yawmiddin. Saraw waati, saraw kɛcogo, saraw cogoya, o masa de ye ni Ala ye. O bɛ mun? Maa dɔn tɛ yen. Ala ko lahalaya o gindo o bɛ ne yɛrɛ Ala bolo. A dɔw bɛ danfɛn si tɛ fɛn dɔw la, hali o gindo bɛ mɛlɛkɛw ma. Ayi, ila man irtada min rasulin, Ala b'o fɔ waati dɔw. Ɔ waati dɔw cidenw bɛ to k'olu gindo fara cidenw ni fɛn dɔw cɛ. Nka jɔ don sa, o sara, o waati, o kɛcogo, o lahalaya, a ko bɛ ne yɛrɛ Ala bolo. Ne de y'o masa ye. Yɔrɔ in, n'i ye diɲɛ lajɛ cogo dɔ la, i bɛ sin ka t'i masa ten k'i jɔ. Malikiyatu yomi diinɛ tugun dɛ. Aa, dɔw tun bɛ tɔɲɔ mɛlɛkɛw bolo kiyama don. Ala ko ayi, mɛlɛkɛw ɲin tɛ nin na dɛ, nin ko bɛ ne yɛrɛ bolo. A ka dɔnni danyɔrɔ dɔnni. Adamadenw fana bɛ ten dɛ. I bɛ taa dɔw ye kojugu dɔw la. Ɔ, e ni ne ka sariya kalannen ye. Ɔ, min bɔ a bɛ se k'a fɔ, aa, nin kɔni, nin bɛ jahanama kɔnɔ. E ni tɛ kisi, e y'a bɛɛ ta. Ala ko ni ce karamɔgɔkɛ, i ni sariya dɔn, e de bɛ kiti dɔn. Nka fɛn min ye nin bila nin na, e t'o dɔn dɛ. O tuma i ka kiti in ti marché dɛ, i ka kiti in ti baara kɛ yan. Ne min ta ye kow ye, ɔ, ne de b'a kiti. N'i ye min kɛ jahanama de ye, a taatɔ filɛ alijinɛ kɔnɔ, karamɔgɔkɛ. Dɔnnibaaw, sariya dɔnbaa. Jɔ don. N'ale de ye kotigi ye, e tɛ. O la ala cogoya bɛ caman caman bɛ diɲɛ kɔnɔ. Degun n'a ka di, o bɛ dɔw bila ka kojugu dɔw kɛ. Ɛ, an balimakɛ, e t'a dɔn fɛn b'a la. Ne t'a dɔn koyi. Ɔ, an ɲɛ bɛ min na, an bɛ kiiri tigɛ o kan. Ɔ, Ala k'an ni ce. I m'a dɔn jahanama kɔnɔ fo siɲɛ 70, a tɛ bɔ i m'o fɔ. Ɔ, kɛ ma dɔn, i b'a tɛmɛtɔ ta ka alijinɛ kɔnɔ. Min y'a bila ne Ala de b'o dɔn, e t'o dɔn. O ɲɔgɔnna caman bɛ yan, balimaw. An y'u ka Idriss Cero, Ala ka hinɛ na, nka missionnaire dɔ tun don. An bɛ taa Pakistan tuma min, lakɔli min bɛ des affaires logement na, ale tun ye directeur ye. A bɛ mission baaraw kɛ, nka ni su kora, a bɛ taxi boli ka wari ɲini ka d'a ka mission ma. Jabatu ka baara la, wari tɛ sɔrɔ, adamaden bɛ se ka i diɲɛ mɔgɔ dilan min na. Ɔ, sufɛ ale bɛ taxi boli, nka a da ka farin, bɛɛ n'i dacogo don. Su yɛrɛ dɔ bɛ, ale ye muso dɔ ta k'a bɛ taa yɔrɔ dɔ la, ale ye muso ta, a bɛ taa, nka bɛɛ ka muso kɔni sunkurubaw k'a fɔ muso y'a dɔn ale ko don. Muso y'a jɔyɔrɔ la, muso ko a ko i ye tiɲɛ fɔ. A ko tigitigi, n bɛ taa o de la dɛ. Nka an balimakɛ, ka sɔrɔ ka don a ka ɲɛnamaya la, ne cɛ sara, den dun de bɛ n bolo. N balimaw ye fililen to denw ka ekɔli kɔnɔ, a bɛɛ ne kelen ye. Aa karisa, ne ye ne dɛmɛ o la bi, hali den bɔ n ka so da fɛ. An bɛ taa n ka so kɛ, n t'a kɛ dɔwɛrɛ ye koyi, cogo si tɛ n bolo. N bɛ taa denw de balo na k'u ka karamɔgɔ ɲɛnabɔ. Ɔ Idirisi, ale kan ka fɔ muso ma n ka takisi wari di, nka ale yɛrɛ tila ka wari bɔ a yɛrɛ kusa ka di muso ma k'i kusi ka takisi ta ka taa. Ɔ cɛman don, ale ye min ye kɛnɛ kan, a n'a ka sariya dɔn, degun min bɛ ale tun t'a dɔn. A y'a fɔ yɔrɔ min, a sumana. Wa n'a ɲɔgɔnna camanw de bɛ diɲɛ kɔnɔ. Kan'i dabila i yɛrɛ ɲɛ, sabali. Kojugu kɛra, dugawu k'a ye. Kan'i yɛrɛ kɛ ala ye. Kana filɛ k'a b'a dabɔ a kama. Dɔw degunnenba don, nka a ka ca la sonyani baabu de la hakili sɔrɔla yen dɔɔnin. Aa, a y'a lajɛ kɔni, kɔngɔ t'a la kɔni, kolo t'a nɔfɛ, an kɔni y'o hakili sɔrɔ. Nka a tɔ, a ye an bɛ se ka janaba bere dɔw kun k'an yɛrɛ sɔrɔ, k'a sɔrɔ ɲɔgɔnnaw caman bɛ yen, caman. Ɔ ala dɔnbaw, olu sigiyɔrɔw la sa, kojugukɛla dɔgɔyali, dulɔminna, jɛnɛyakɛla, dɔ k'a fɔ i bɛ sin ka a dɔgɔya wa k'a kɛ na wɛrɛ la, olu tɛ sɔn k'o fɔ. Dugawu k'a ye, o de ye baara ye. A tɔ to ala bolo. O malikiyatu yomi diniyatu, jɔ don, saraw don, saraw don. O masaya bɛ ne ala de bolo, a tɛ mɛlɛkɛ bolo. Mɛlɛkɛ ka dɔyɔrɔ dalen don. O cɛw bɛ yen, o musow fana bɛ yen, u bɛ diɲɛ kɔnɔ. Ayi, muso saba ni naani t'u ɲɛ fiyewu su kelen kɔnɔ abada. Ɔ o ye dacogoya ye ala yɛrɛ bolo. Masa min y'o da, ne b'o dɔn, e b'a dɔn wa? E sina ka a singa i yɛrɛ ma ten. Ala k'i ka kɛnɛ wa? E b'a dɔn fɛn min b'a la, i bɛ se k'a dɔn jahanama kɔnɔ nin ta ye. Ne min y'a da, a ta in bɛ cogo, ne b'a dɔn wa? Ne y'i ka jahanama so 7 tigɛ ye wa? N tatɔ filɛ na diɲɛ kɔnɔ. Ne tun ye degun min d'a kan jɛgɛ, ne de b'o dɔn, e t'o dɔn koyi. Ni cɛ n'i ka sariya dɔn, n'i ka kiiri tigɛ, nka a to nin ka tɛmɛ. O maaw bɛ yen, an balimaw, a cɛmanw bɛ yen, a musomanw bɛ yen. O kuma i daminɛ dɔɔnin, kana maaw don jahanama kɔnɔ. Dugawu kɛ maaw de ye, o de caya. O masa kelen min ye sariya nin d'e ma dɛ, o kuran dɛ, o masa kelen ka dali fana kɔnɔ nin bɛ yen. O kuma da da yɔrɔ la yen, k'ala fanfɛla to yen. Dɔw k'i balimaw ye, kan'u dɔgɔya, kana ɲigin u la. Dɔw kɛ jigi masa bɛ ten. Maliki yomi din. Ɔ masa min ka lahala de sa, o tuma na, aa nin ko nin masa nin yan, ɛɛ nin masa dogolen, nka a ka dabɔ ye kabako. O tuma na, iyyaka na'budu, anw bɛ e tigitigi de ba. Iyyaka na'budu, anw bɛ e tigitigi de ba. Sisan ka bɔ suratul fatiha daminɛ na ka na malikiyatu yomi dini na, ala subhanahu wa ta'ala ka mankutu duuru de fɔra, wɛrɛ naani fɔra ka tugu ala yɛrɛ la. Allahu ka d'a kan fɔra bisimilahi, Allahu, bisimilahi. Rabb, an ka bisa ta alhamdulilahi, alhamdulilahi rabb, tanu ye ala ta ye. Alhamdulilahi rabb, rabbil alamin. Rabb mankutu ye fɔlɔ ye, arrahman o ye sabanan ye, arrahim ye naaninan ye, maliki yawmidini o ye duurunan ye. Allahu Rabb Rahman Rahim Maliki. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin. Ale mankutu Allahu o tɔgɔ yɛrɛ mankutu belebeleba 4 fɔra ka tugu o la. O ma tɔgɔ in bɛ taa bɛn 5 ma. O tɔgɔ in n'a mankutu 5 n'a mankutu 4 a bɛɛ lajɛlen ye a dama kɔgɔjugu ye. Imam Mahdi b'a kɔrɔ ten. I b'i si ka nɔɔni k'a bɛɛ la. Ɔ n'Ala yɛrɛ ma ɲɛ ma a kelen kelen kɔgɔji bɛɛ bɛ adamaden dun. I tɛ se k'i yɛrɛ bɔ a la fiyewu. A dunya n'a jikuru ani fanga min bɛ taa fanga min b'a la. Alhamdulillah. Allah. Tanu ye Ala ta ye. Nka n'Ala ma ɲɛ ma i bɛ Ala ka tanu ta ka di fɛnw ma dɛ. A m'a fɔ i kana fɔ fɛnw ma nka a dɔn de ko la ko ale ta don nka a y'a kalifa kalifa fɛnw na. Ɔ n'e sera ka kow k'a tigi ye sa, a tɔgɔ de olu k'a tigi yɛrɛ yɛrɛ ye, fili de bɛ yen. Nka kiramaw, kiramaya dan ye Muhamadu ta ye sallallahu alaihi wa sallam. A ye ɲɛguwan ni tɔɔrɔ ni fɛn min kɛ kira si ma kɛ. O n'a tɛmɛ n'i y'a ko yɛrɛ ta ka da i ɲɛ kɔrɔ, Muhamadu ta kɛlɛ bɛ min? Tan fɛn fɛn n'i ko ko n kɔni la i b'a ye k'a fɔ nin ko bɛ yɔrɔ min dɛ, mais Ala ta de Muhamadu ta tɛ. Alhamdulillah. A yɛrɛ ni ye Ala ta de ye. Ka d'a kan muɲu ani sabali, jafariya, a kuluwo kɔnɔ si, su joli, sajugu ni bunɛdugu cɛla ye. Kana b'o la, i bangebaaw, e yɛrɛ wolola k'a sɔrɔ u deli bɛ fɛn min na o ye joko ye, o ye ɲako ye. Kana dakura fɔ min n'o t'o fɛ fiyewu, ka t'o kan ka ko bɛɛ kɛ i la. Nin sabali ni muɲu ani nin jafariya nin bɔra min? A bɛna dɔn masa de y'a tora a kɔrɔ. O tuma Ala ko tiɲɛ don. Nin n'a ɲɔgɔnna lahala fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ, an ye jiriw ni fɛnw da o kan, aw yɛrɛ adamadenw kɔnɔna lahala fɛn b'a la, tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la, aw ta tɛ dɛ, ne de ta don. Alhamdulillah. I bɛɛ ka karisa ta ninnu n'a kan, sɔnni ni mun ye dɔnni bɔlɔn don, a ko ne de ta don, karisa ɲininka. N y'a kalifa a ma dɛ. Ani min ye filan ye, n'u ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ, a yɛrɛ b'a dɔn o b'a ɲɛ fɛn bɛɛ la. O ma kuma ɲɛ fɛn bɛɛ la, nka bɛɛ bɛ cogo di? Dakuruya kelen na, Ala ka dan bɛ nin fɛn o fɛn, a y'a bɛɛ da ni lahalaya dɔw de ye. Nka n t'a bali a k'a f'u ma dɛ, k'o bɛɛ ta. Nka tiɲɛ na, a bɛɛ bɛ se ka na n'ale alhamdulilayi. A bɛ k'o tanu fɔ fɛn o fɛn u mɔ ye, k'a bɛɛ ye ne de ta ye tiɲɛ na, olu ta tɛ. N y'a birifini bila o kunna ka waati kɛ a banna. A bɛɛ lasulu ye ne yɛrɛ de ye alhamdulilayi. Ɔ n'a bɛ to kuma na, ni kɔgɔji min ye nin ye, ni Ala ka dɛmɛ tɛ i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ a kɔnɔ koyi. I bɛ to danfɛnw yɛrɛ tanuni de la k'i da o ale to ka kotigi to yen. O kama Imam Mahdi y'a jira o kuma na, ale kɔgɔji kunu min ni kan ka don o kɔnɔ, alhamdulilayi kɔgɔji k'a cogoba, o de ye iyaka na'budu. A kɔgɔji in bɛ ni a boli bato ninnu, o kuma iyaka na'budu, o de ye bato ye min kan ka kɛ ka alhamdulilayi kɔgɔji cogoba. O kɔrɔ ye lahala e yɛrɛ ka filɛli kɛ dɔɔni, e bɛ fɛn dɔw de ye, i bɛ lahalaya dɔw ye o la jɔn b'a la ka d'a kan e ɲɛ tɛ Ala la, i tulo t'a la, o kuma na e tɛna o fɔ olu ma sa wa? Ala ko o faamu don, nka iyaka na'budu, iyaka na'budu. Ala n bɛ ka nin bɛɛ fɔ ninnu ma, nka n yɛrɛ dusukun na, n y'a dɔn ninnu ta don, e de ta don. Ɔ iyaka, e tigi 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 e jatigɛ yɛrɛ yɛrɛ, ka d'a kan e tigi tigi e jatigɛ yɛrɛ yɛrɛ, e ɲɛ t'a la o, Nka o n'a ta bɛɛ e ɲɛ bɛ fɛn dɔ de la, i tulo bɛ fɛn dɔ de la, e b'i sɔrɔ fɛn dɔ de ka la, i bɛ fɛn dɔ de ka timiya ni fɛn ka sɔrɔ o kuma na o n'a ta bɛɛ danganiya dusukun o min yen nɔ o ye iyaka de ye, iyaka na'budu. O la n'i tɛmɛna fɛnw fɛ ten, aa o bɛ fɔ n kana fɔ dɛ. Dusukun ka danganiya kɛ wa nin bɛɛ ye masa in ta de ye, a kalifa a mɛnna ka waati. O kuma dakuruya kelen na, alihamudulilayi, o kɔgɔji ni ye ala ta ye kɔgɔji. Iyaka na'budu dakurunya o de ye bato ye min kan ka i kan ka don kɔnɔ ka kɔgɔji in tigɛ. Kɔntɛ a b'i dun. Suratul Fatiha di aya ninnu ka kelen-kelenna bɛɛ a taa kɛ sɛgi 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 sɛgi, a bɛɛ bɛ adamaden bilasira, a bɛɛ b'i kɛ ka yetaw ye ka mɛtaw mɛn. Nka anw ka teli dɛ. Kalla bal tuhibbuna al-ajilata o de don. Diɲɛ masiri an ɲɛ b'o min na, a ko i k'a dɔn an ka ɲinita bɛ yen, an b'o de koyi, an b'o de fɛ. Nka ka sabali ka ko ɲɛɲini, ayi. Ɛnna alhamdulilayi kɔgɔji o bolila iyaka na'budu, o kuma rabbul alamina o de bɛ da o kan, rabbil alamina. Danfɛnw bɛɛ lajɛlen daba ka jɔn n'u ka fɛn bɛɛ ye, rububiyati b'o de ta. I y'a da o dama tɛ dɛ, a ka ɲɛnama tɛ taa fɛn fɛn kɔ, o bɛɛ talen don i fɛ a nɔfɛ. Rabbul alamin. O ye Ala subahana wa taala ka mankutu min o kɔgɔji o fana ka dun a juguya ka farin. Ji kɔnɔ sogonu jɛgɛ b'a la min maa kunu yɛrɛ, min maa ta cɛ. O kuma na bato min kan ka don o kɔnɔ walima kunu min kan ka yɛlɛ o kan, rabbul alamina kɔgɔji in ka cogoba ka i ka nafaw sɔrɔ a la, o de ye wa iyyaka nasta'in, wa iyyaka nasta'in, wa iyyaka nasta'in. Ala o yɛrɛ tigitigi ye jatigɛ e yɛrɛ yɛrɛ, an bɛ dɛmɛ ɲini. N'a fɔra rabbul alamina ka ban o kuma na, e sigi tora ala yɛrɛ kan. O ala minnu o kuma na, o sababu ne kan ka tata i fɛ sa. Ka masa ka masaya a n'a ka a tɔ kabako o tɔ da i ɲɛkɔrɔ kɛnɛ kan. Wa iyyaka nasta'in. An bɛ dɛmɛ ɲini e tigitigi de fɛ. N'i m'an dɛmɛ wa, i ka danfɛn dɔ bɛ yen, an bɛ taa an da baro la k'an sera so. Nkɛ ruhani yɛrɛ ta fan fɛ, o lahalaw bɛ yen kosɛbɛ. Nka ala ma ɲɛ ma, sitana b'i ta sira fɛ. Yetaw ni mɛtaw ni fɛnw, e bɛ sigi yɔrɔ la k'i selen don. Sitana, o y'a sɔrɔ sitana ye papu. Wa iyyaka nasta'in, an bɛ dɛmɛ ɲini fɛ. Ala kira ka wahi saba a ta tiɲɛna tan. Musa tile a bɛɛ la an b'a wolo, o ta tiɲɛna tan. Mamadi tile o cogo kelen don. Yeta dɔw ni mɛta dɔw bɛ sin ka i halaki ten. O y'a sɔrɔ sitana y'i ta cɛ o. O y'a sɔrɔ i ma se. O jɔrɔ kɔni bɛ yen waati bɛɛ. Sira in bɛ ta dɛ, nka a tali la n'i m'i toro masangala kan, a ka dafɛ kabako dɔw bɛ yen, e bɛ sin ka t'i turu o kɔrɔ de k'i sira sɔrɔ k'a sɔrɔ ayi a cɛ ka ca. Wa iyyaka nasta'in, o kuma an bɛ dɛmɛ ɲini e tigitigi de fɛ. E tigitigi e jatigi an bɛ dɛmɛ ɲini e de fɛ. Kana to an yɛrɛ bolo. N'o bɔra yen, Arahman o de bɛ da o kan. N'i ko rabbil alamina, Arahman o ye mankutu in sabanan ye, walima o ye tɔgɔ in sabanan ye. O fana y'a dama kɔgɔji walankatalenba ye. Jikuru ka farin, fanga b'a la. Maa dun waramisɛn caman b'a kɔnɔ. Wa ne ko i ka bɔ n'olu n'o jamaw ye sa, a n'o nafa yɔrɔ, a n'a barika minnu bɛ yen, nɔrɔ minnu bɛ yen, aa fɔ i ka ihdina siratal mustaqim. O kɛ i ka bato ye ka yɛlɛ o kan, kɔntɛ i bɛ taa. Ar-Rahman ihdina siratal mustaqim. Ala an kana ka bila siratigɛ la tilennen na. I bɛ don kunun in de kɔnɔ. Ka Rahman kɔgɔji yuguba ɛ k'a boli k'a nɔɔni ka i kunu ka jigin ka tila k'i tufa ka bɔ ka taa kini ka taa numa ni ihdina siratal mustaqima o bato in ye kɔni. Mɔgɔ yetaw n'o mɛntaw a sitan tɛ se ka di kɔrɔ bilen. N bɛ se ka kɛ ka sira bila. Rahim o de bɛ da o kan, n'o ye tɔgɔ in naaninan ye suratul Fatiha kɔnɔ. Allahu ni a mankutu naani bɛ yen. O kumana mankutu in walima tɔgɔ in a naaninan o de ye Rahimiyatu ye, kɛrɛnkɛrɛnli masa. Ɔ o kɛrɛnkɛrɛn bɔ fɛn minnu ka sa ani lahala minnu, o fana y'a dama kɔgɔji ye. A kɔgɔjiw ka farin, a woyo ka teli, a jikuruw ka bon. O hadamaden dun waraw caman b'a kɔnɔ. O n'a ta bɛɛ, a barika n'a nɔrɔ n'a lulu olu bɛ yen dɛ. Mamadi ko sa ne ko k'i k'o cogoba. Aa o kunu min kan ka taga bila o kan, o de ye siratal lazina an'amta alayhim. Siratal lazina an'amta alayhim. O de ye Rahimi kɔgɔji ye cogoba la ye. Rahimi kɔgɔji warankatalen dan tɛ min na filɛli la dunya na. Ale bɛ cogoba ni siratal lazina an'amta alayhim o bato de ye. Kɔntɛ bi halaka a kɔnɔ. Tɔgɔ in duurunan n'o ye malikiyatu yomi dini ye. Maliki yomi dini o ye tɔgɔ da ye. O de ye Allahu Rabb Rahman Rahim Maliki. Allahu Rabb Rahman Rahim Maliki. Ne bɛ suratul Fatiha kɔnɔ. Tɔgɔ duuru min. Allahu Rabb Rahman Rahim Maliki. Allahu Rabb Rahman Rahim Maliki. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin. Maliki Yawmiddin tu o kɔgɔji. Aa ale fana kuru ka bon, a dibiw ka bon, fanga b'a la, warajugu caman b'a kɔnɔ. Imam Ali ko kɔgɔji in sa masankala ma ɲɛ i ma, i b'i yɛrɛ halaka a kɔnɔ dɛ. Malikiyatu yawmiddin, maliki yawmiddin. I kan ka don kunun min kɔnɔ k'ale kɔgɔji in tigɛ, muso ka kasi warajugu ani jikuruw ma. O de ye ghayril maghdubi alayhim waladdallin, ghayril maghdubi alayhim waladdallin, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. O de ye kunun ye, o de ye bato ye i kan ka don min kɔnɔ ka malikiyatu yawmiddin tu o kɔgɔji in cogoba. Donc mahaliku ni manaji a bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan, a kɔgɔji n'a a kunu a bɛɛ de ɲagami ɲɔgɔn suratul Fatiha kɔnɔ. Ah, adamaden ka wale n'a danna e yɛrɛ adamaden ma, aa ni masa ka turunkɔrɔ ma sɔrɔ yen, an ka ko si ma nafa koyi. Malikiyatu yawmiddin. Kɛwale yɛrɛ kan ka taa bɛ min mɔ ta n'a cogoya ni Ala k'o bɛ ne de bolo. Ɛ n'o bɛ Ala bolo wa ɲɛ tɛ koyi. E min ti ɲinɛ fɛn kɔ, e yɛrɛ b'a dɔn k'a sɔrɔ ala kuma ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Ala wa an kɛ ma kɛ ka ko min kɛ diɲɛ kɔnɔ, wa an y'a kɛ fiya su tile min b'a to i bɛ dimi an kɔrɔ. Masa o to an ye koyi. N'an yɛrɛ fili b'a kɛ ka min kɛ, ka d'a kan dimi kɔrɔ bɛ sɔrɔ, i b'a dɔn ka kalabanjiya i y'a kɛ. Ala an y'o caman kɛ, an yɛrɛ t'a dɔn fana wa an fili mɛ an y'a kɛ de koyi, o bɛ yen koyi. O tuma ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. N'i ma don nin kolo min kɔnɔ, maliki yawmidiniyatu, o kɔgɔji e ti bɔ, ne ti bɔ. Fanga de kulu in kɔnɔ k'a cogo ban n'o ye. Ya suratul fatihati i bɛna ye ten ko yɛrɛ a y'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ turu an kɔrɔ. Fo i bɛ nisɔndiya n'i y'a faamu. A laban in lajɛ bani, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Ni hadamaden ye nin fila kɛ ka bɔ a ma ban ma, ko dɔ kɛra i fɛ tigitigi, masa kan ka dimi kɔrɔ min na, e y'o dɔn, ne y'o dɔn. Wala n y'o caman kɛ o n'a tɔ kana minɛ n'o ye ɲɛmɔ nka kalabanjiya ani saliya o de y'a k'a fɔ n kun t'a dɔn b'a dɔn, nka tiɲɛ na a kɛra wala ddallin. Min kun yɛrɛ ka dɔnni kɔnɔ fiyewu, n'i y'o kɛ ala o caman de bɛ yen koyi. I tɛna mɔnɔ o caman kun tɛ min dɔn, kana minɛ nin si ma. Wa nin kɛra suratul fatiha laban yɔrɔ ye. Ɔ kabini ye a janimɛ ko da bɛ ci k'a filimuni k'a da koliji pewu, e bɛ sin ka sɔn kɔnɔ yan ten. Ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Ni lahala fila de b'a to ala bɛ adamaden ni desi janimɛ yɛrɛ sababu ye nin de. Wala k'i kana minɛ o ma koyi. Nka maliki yawmidin, ale yɔrɔ in ka farin kosɛbɛ, a ka dun. Nɛgɛ wolonwula i k'a dɔn k'a fɔ kuranɛ aya tɔ bɛɛ bɛ nin de kɔnɔ. Kama a fɔra ma umul kitabi fatihatul kitabi, a tɔ bɛɛ bɛ nin de kɔnɔ. Kɔma sura o sura da o kuma na, i bɛ bisimilahi rahmani rahim de ye daminɛ na sa. O kuma nin aya wolonwula in o dɔ de bɛ ka walawala sura tɔw de kɔnɔ ka taa a banna. Aya wolonwula in dɔ Bakara n'a ka jɛnya, aya wolonwula in dɔ de bɛ ka walawala a banna. Ala Imrana o, Nisa o, Maida o, Larafu, Anam, a bɛɛ fo ka na bila bɛrɛ min na sa, a bɛɛ nin dakura wolonwula in de walawalatɔ ye. Ala hinɛ na a ɲɛna mɔ ka dakura wolonwula tɔgɔ di aya wɔɔrɔ ni kɔ k'o don dakura wolonwula kɔnɔ ko a y'a kɔrɔ a bɛɛ fila bolo. Nka kana to sariya k'a sɔrɔ bilen nin ko la sa dɛ. A y'a fɔ sufɛ, a y'a fɔ tile fɛ, a y'a fɔ raka bɛɛ lajɛlen na, a y'a fɔ gindo la, a y'a fɔ bange na, a y'a fɔ seli fɛ, a y'a fɔ seli ɲinɛ, a y'a fɔ juma fɛ, su seli a y'a fɔ. Ka d'a kan foyi tɛ taa fatiha kɔ. Waaru ka ɲɛnamaya n y'a bila ɲɛnamaya wolonwula kakɛ de kɔnɔ, tile wolonwula su wolonwula. E ala aw ka kalo biw de bɔ a la wa san biw de bɔ a la, san ba ninnu de bɔ nin de kɔnɔ wolonwula. A kana saliya la dɛ, a bɛɛ b'a kɔnɔ. Wala jɛso ye wolonwula ye, jɛnɛmuso ye wolonwula ye dɛ. Hali bi a ma sɔn ko ko bɛ yen fatiha kɔnɔ. Aya in walama suratu in a ta kɛra ka bɔ maa min kɛ bɛ k'i sɛbɛ don a ma ka sa i k'a dɔn janimɛ dasi tɛ k'i bɛ se k'o bɛ sɔn i ka don ale fɛ. Ka d'a kan i ye fatiha kalan kojugu. Aya wolonwula kelen kelen bɛ janimɛ kelen kelen da wolonwula dɔ dɔ ka bɔ yen. Nka a bɛna jinɛso dayɛlɛ, nka jiya b'a bolo dɛ, ne ne jija mɛn wa a sariya ka bon, diɲɛ ka d'an ye, ko filɛ ɲɛfilaw ka ca. Aa waati de ti anw kɔnɔ ko cɛyɔrɔ filɛ. O kama dakura wolonwula ni n'a fɔ suratul fatiha. Hakililatigi minnu bɛ yen k'a fɔ k'i bɛ se ka kuranɛ, k'i bɛ se ka seli ni Kuranɛ bamanankan ye walama filakan ye walama tubabukan ye, a tigilamaa y'a jɛ pewu. E bɛna filakan dakuruɲɛ wolo jumɛn de wolonwula jumɛn ta ko kuranɛ aya 6000 ni kɔ b'o kɔnɔ? I ni Ala cɛ, i tɛ sabali. E bɛna arabukan donna jumɛn de ka arabukan dakuruɲɛ wolonwula da ko a bɛɛ bɛ sɔrɔ o kɔnɔ ni Ala kan nin tɛ? Nka a tigilamaa dɔw ka kɛlɛ caman ye a b'u kɔnɔ ko arabukan arabukan ko k'o de don, k'a sɔrɔ o tɛ. Subhanallah, ni Ala kan in de ye, a balimakɛ. Nka kasakaw b'a fɛ k'u yɛrɛ fisaya an yɛrɛw ye dɔ ye o kuma na ko bɛɛ bɛ seli seli ka ala i b'a faamu kan bɛ ka ɲɛ jiri barika jiri ye maa bɛ maa ɲɛ kan bɛ ka ɲɛ dɔrɔn, a balimakɛ. Ala ko ne ye kuranɛ in jigin ni barika nɔɔrɔ min ye, fanga b'a la dɛ, olu tɛ s'a kɔrɔ fiyewu. Law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddi'an min khashyati llah. A bɛ a ka nɔgɔya aw da kɔnɔ ka pati. Nka n b'a fɛ ka Ala ko kɛ nɔgɔ ye, n'o bɔra a la n'i da k'i miiri, b'a dɔn k'a fɔ i ye tulonkɛ ta dɔrɔn, a balimakɛ. Dali masa o ka dakuruɲɛ wolonwula nin, n ka laɲini min ye kɔrɔ n'o ye aya 6000 ni kɔ ye, a bɛɛ filɛ dakuruɲɛ wolonwula kɔnɔ a bolo. Ne bɛ taa k'i b'o k'i ka bamanankan la, k'i b'o k'i ka batekan la, k'a bɛɛ ka ɲi. Balimakɛ, kuranɛ ka dakuruɲɛ kelen a bɛ kɔrɔba kelen bɔ, a dɔw yɛrɛ ka ca o ye. Masa o ta ka don ɲɔgɔn na, e taara i ka taa k'a a ya dakuruɲɛ damadɔ ta k'o fana bɛ bɛn o ma, i ni Ala cɛ wa? A ba tora kɔfɛ, a caman tora kɔfɛ, a kana yɛrɛ a kana yɛrɛ faga. O bɛ ayaw fɔ ka sa ta ka bunteni ta. E ko aya in kɔrɔ fɔ filakan la, bamanankan la, i ka bunteni ta dɛ, an balimakɛ. I b'a dɔn k'a fɔ kuma barika bɛ kuma ye. Subhanallah, ya to. N'i y'o kɛ maa min fa, i yɛrɛ fa dɛ. I t'i keguya dɔɔnin. Ka sin ka dusu ta i yɛrɛ tɛ o kuma na, an fana ko Ala bɛ k'a bɛɛ mɛn, wa Ala ye foroba Ala de, ayi dɛ, o fa tɛ k'a bɛɛ mɛn koyi. Nka Ala ye fɛn barika fɛn ye dɛ, e ma da o la. Fɛn bɛ fɛn ye dɛ. Di ye nɔnɔ dɔ de ye o. Jiri ɲɛji fana ye nɔnɔ ye o. Jɔn bɛ di la, o bɛ jiri nɔnɔ na, o bɛ jiri ɲɛji la wa? I t'a to, kan'i yɛrɛ fa dɛ. Kana mɔgɔ su ka kɛ fu kan. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Bi ye sunkalo tile fɔlɔ ye. An y'a kanu ka suratul Fatiha ti, o min ye Kuranɛ yɛrɛ ba ye. Bɛɛ b'ale dakuruɲɛ wolonwula in de kɔnɔ Ala fɛ. O kama ale sula in, silamɛw ka ɲɔgɔn mɛrɔ si tɛ yen hɛrɛ la bɔnɛ na a tɛ kalan. Wa seli cogoya si tɛ yen n'a tɛ kalan ye. Nafila seli, farida seli, min bɛ pɛrɛn, min bɛ dogo, sufɛ seli, tilefɛ seli, su seli, a bɛ kalan nin bɛɛ la. A dakuruɲɛ wolonwula in kɔni, ka d'a kan laɲini bɛɛ de b'ale kɔnɔ. A tɛ dɔn ka ban. O kuma yɛrɛ nɛgɛ don k'i ka sin ka kɔrɔfɔ i ka k'a la ka tɛmɛ. An balimakɛ, i ye tulo k'i yɛrɛ la. An bɛ se a kan fadenya kɛyɔrɔ tɛ nin yɔrɔ ye, nin tɛ masa ka turu kɔrɔ de ye, a banna. Kɔgɔji ye ji ye, baji ye ji ye, kɔji yɛrɛ ji ye koyi. Jiw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ koyi. I ma ji fɔ k'a ma a bɛɛ bɔ, nka u bɛ ɲɔgɔn ɲɛ dɛ. Ne ko sa ko kan bɛɛ ka ɲi, i t'a to a to dɛ. Kana ko dɔw kɛ koyi ka t'i yɛrɛ ta tiɲɛ. Nka masa min ye barikatigi ye, ko kow bɛɛ bi lama lama taa ɲɛfɛ n'ale ka diɲɛ ye. A y'a tigilamaw lajɛ, o ye taamasiyɛn kelen m'o fɔ a y'u lajɛ. Barika kisɛ kelen Ala t'o d'u la, u ka mankan ci ka taa dɛsɛ ka ban pewu. Maa si tɛ kɔ a da Muhamadu kɔ a la. Ko Ala t'i lebu diɲɛ kɔnɔ k'i dɛsɛ pewu o tɛ kɛ fiyewu. A y'o lajɛ ko kumakan kolo bɔ silamɛya ma ani Muhamadu ma ani Ala yɛrɛ ma ani Kuranɛ ma, o cayara. Nka maa min ka baara yɛrɛ daminɛ ka tɔw lagosi ka tɔw filɛ fu ye, i y'a dɔn bonya t'o ko la. Maa kana fɔ a b'u dala minɛ, nka maa ka Ala lajɛ, Ala min ye barikaw tigi ye. Wa amma man yanfa'u nasa fa yamkutu bil ardi. Ala ko ten, a ko hadamadenw ka nafa, hadamadenw ka hɛrɛ bɛ min na, Ala de y'o barika a b'o jidi. Nka fɛn min yɛrɛ daminɛ Ala ni Muhamadu nɛni, kira bɛɛ nɛni ye, an mɔgɔw de ye dugawu kɔ. Nin kɛra i sara bɛ Ala bolo, dɔgɔnin b'a i sara de Ala ye. Ɔ n'i yɛrɛ ko Ala ko tɛ tiɲɛ ye, a ma ban wa? Aw minnu ko Ala ye tiɲɛ yɛrɛ ko ye tiɲɛ ye, o to yen. Nka u ka fɛn bonya ta k'olu dɔgɔya ten, k'u dusu kasi. N'o kɛra diinɛ min taabolo ye, a ko an ka mɔgɔw tigilamɔgɔ. Ɔ nka aw min ye silamɛw ye, a ye mɛnni kɛ, a ye tulo jɛrɛ, a ka kow faamu. Caman n'o ma la ten, a m'a ɲɛɲini. O kuma caman, he tiɲɛna nin ko nin, he n'a ma ɲɛɲini, e Ala. A to an ka taa sa, a ti bɔ kari la ka ntɛnɛn sɔrɔ. Tɛrɛ la ko tɛ yen. Ayi. Diɲɛ jɛra fɛn min na k'u b'u sen d'a kan, o ye silamɛ de ye, o ye Muhamadu ye. U sera wa? Masa jumɛn y'a ta i ma masa in de bi? N'o ma wulila bi, e kɔnɔ bɛ cogo di? Tɛrɛ Ala t'a mɛn ka bɔ yen wa? E hakili kɔrɔ ye Ala sɔrɔ. Ɲɛbɔ b'a la wa? Tuloko de bɛ yen. A ɲɛ bɛ nin bɛɛ la. Nka ni nin ko dɔw ma kɛ sa, Muhamadu ko yɛrɛ a sɛbɛya ani Ala b'a kɔrɔ o ti dɔn. O kuma a to dunni ka fɔ kosɛbɛ. Yanni su tɛ yen, k'a fɔ tilefɛla de ye yelekɛ waati ye, an b'o dɔn cogo di? O kuma ni aw ko ko dɔw fana kana kɛ, o ti kɛ. Masa jumɛn de bɛ ka tɛmɛ n'aw bɛɛ lajɛlen kan? N b'a ɲini Ala subahana taala fɛ, alhamdulillah suma alhamdulillah, sunkalo a daminɛ de ye bi ye. O sun o sera hakɛ min ma ka ban, an b'a fɔ o nɔgɔya mɛn. An b'a ɲini a fɛ a ka don bɛɛ ta kɛ ani an balimaw bɛɛ ta farajɛla ani farafinna. Sun tɛ taa sini kɛnɛ min kɔ, a k'o di. A tɛ taa sɔrɔ min kɔ, a k'o di. A nafila sun, a tɔgɔ di, a dugutilamafɛ seliw ani baraji baara wɛrɛw, cɛw ni muso minnu ni farifan bɛ fɛ, ya Rabbi Ala ka an n'u bɛɛ lajɛlen dɛmɛ a la. Ɔ minnu fana bɛ yen n'u ka Ala ko yɛrɛ i k'a dɔn o da ye sunkalo in ye, ɔ n'a ta bɛɛ kana fɔ k'i b'u lagosi ka aja kura ni laji kura k'o fɔ fɔ o ma k'u tɔ jigi tɛ o t'e ka sira ye. E tɛ aja kura ta minɛ ba ye, e tɛ laji kura ta minɛ ba ye. Masa min b'a minɛ ale ma ɲigi u la, o tɛ u ka dɔ kɛ. O dɔ min n'u y'o kɛ, o b'u ɲɛ ye. E b'a fɛ u ka t'o fili, a tɔgɔ di, Ala ko tɛ la ten. N'u y'o duloki bɔ bila k'u bɛ Ala bato ani Ala dɔn, o duloki dɔ k'o sabara don, e fana b'a fɔ ko ayi, ko e t'a dɔn ka kɔrɔ, mun y'a dɔn bi? E ka kɛnɛ, e de y'a minɛ ba ye, i t'i da gɛrɛ e yɛrɛ la. I bɛ dugawu kɛ de, Ala k'o kɛ jidi ye. O bɛ cɛw la, a bɛ musow la. Minnu sunkalo kɔnɔ, ayi tiɲɛ na, a b'i jɛ cogo bɛɛ la, ɔ a b'a kɛ Ala de nɔfɛ, e t'a la ye koyi. Wa Ala k'Ala de y'a minɛ ba ye. O tuma an bɛ dugawu k'o tigilamɔgɔw ye. Minnu b'u lagosi, a y'o dabila, a tɛ kɛ ten. I b'a fɔ de Ala ka nin kɛ ɲɛfɛ taa ye, Ala ka nin kɛ ɲɛfɛ taa ye. E ma laya bɔ yen dɛ, sunkalo tɛna san an na ɲɔgɔn ɲɔgɔn. E k'a filɛ. E hakili la ko i ka fɛn nin ko e de nɔ don. Masa ɲɛ min, masa ɲɛ min ko a banna. Jamana a silamɛya bɛ cogo min, ya Rabbi, fɔnkɔɲɔgɔnya ani ɲɔgɔn kɔrɔfɔ ani ɲɔgɔn labila min bɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ, ya Rabbi, Ala ka barika b'o la, Ala k'o fanga ma, Ala ka badenya ani kaniya, Ala k'o tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Ɔ jamana yɛrɛ bɛ lahala min fana na, n'o ma dogo, an bɛɛ ka laɲini ye a ka sabati ka badenya ani kelenya o tɛgɛw don ɲɔgɔn bolo, a farajɛ a n'a farafin, a bamanan, a sinafɔ, a maraka, a fila, a kɔrɔbɔrɔ, A dogon n'o ye kadɔ ye. Nin bɛn kelen ma Ala ka o kɛ an bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ ye. Minnu bɛ ka o ni di o baaraw taa ɲɛfɛ la, yarabi Ala k'u bɛɛ dakuruɲaw ni senw fɛn bɛ taa bɛɛ bɛɛ ni kelenya o sabatila ma. Ala ka hinɛ taabaw bɛɛ lajɛlen la. Caman ye sango sunkalo daminɛ ye, masa y'olu wele, olu tɛ o cɛw n'u muso caman bɛ yen. An n'a fɔ an b'o bɛɛ ta u tɔgɔ ma, nka an ka duwawu b'u ye sunkalo in daminɛ na f'a laban. Kuranɛ bɛ fɛn min n'an bɛna an da don a la, Ala ka kɛ barika ye, k'a kɛ yafa ye u ye kaburu kɔnɔ, ka dɔ fara u ka darajaw kan. Muhamadu sallallahu alaihi wasallam n'a ka sahabaw, olu ye sɛgɛn ni tɔɔrɔ min ɲɛ min kɔ diinɛ in o nɔfɛ, ya Rabbi an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka salatu min kɛ Ala kira kan, Ala k'o kɛ barika ni jidi ye o sahabaw kaburu ya cɛman n'a musoman, fo ka na se an ka maakɔrɔbaw minnu ye diinɛ birikibalaw da fana tɔɔrɔlaw ɲɛ na. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. N ye sunkalo tile fɔlɔ, an y'an don suratul Fatiha la dɔɔni, inshallah. Alhamdulillah, suma alhamdulillah. Nin waati in na an bɛ arajo lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo. Halisa aw sɔgɔlen bɛ arajo Rawa FM na 102.8, ni ye an ka karamɔgɔ ya Cheikh Umaru Bazi Kulubali, ale bɛ an bolo fɔlɔ nin waati in na. Nin waati in na min ye nɛgɛjuru ye, a la 20 80 39 20 92 39. Région caman bɛ yen minnu ma sɔrɔ kosɛbɛ bi ka da nɛgɛjuru na cogoyaw kan. Minnu ye sɔrɔli kɛ, minnu ye lamɛnni kɛ sira caman wɛrɛw fɛ, olu bɛ se ka wele kɛ an ka numéro la, insha Allah taala. Nɛgɛjuru a labilalen bɛ 20 80 12 31, 20 80 12 31. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Aha, bismillah. Wa alaikum salam. Bismillah, fadal. Kabon nambaso, bismillah, fadal. Alhamdulillah, jaranye. Inshallah. Amin. Inshallah. Alhamdulillah, bɛɛ tulo b'a la. Alhamdulillah, jazakumullah. Wa alaikum salam. Alhamdulillah. Min ye nɛgɛjuru a labilalen bɛ 20 92 39, 20 92 39, 20 92 39, mugan bi seegin dɔrɔn de. Wa alaikum salam. Dramé. Alhamdulillah, Dramé, bismillah. Alhamdulillah, inshallah. Alhamdulillah, tulo b'a la. Aha. Aha. Ayiwa, karamɔgɔkɛ bɛna jaabi di o kan. Aha. Inshallah. Inshallah. Dramé. Jazakumullah. Shaka Dramé, o de don, a bɛ kɛ ten de o. Ni sunkalo kalo yera wula min fɛ, kɔnɔ fitirida min fɛ, ɔ o ye sunkalo su fɔlɔ de ye, a bɛ nafila seli daminɛ. Ɔ ni selikɛla fana yera don min fana, ɔ o fitiri fana bɛ, o kuma o ye nafila seli jɔlen ye, a bɛ ten de o, ka d'a kan o ye sunkalo salen ye, inshallah. I Dramé, ani baraji. O dɔ bɛ nɛgɛjuru la, an b'o ta. Salamu alaikum. Alhamdulillah, ka wele ka bɔ min? Mayiga. Mayiga, bismillah. Alhamdulillah. Ayiwa, inshallah. Kɛra. Traoré. Allahu akbar. Allahu akbar. Kɛra. Inshallah. Ya Allah. Amin, amin. Amin amin. Amin amin. Amin amin. Inshallah. Maiga jazakumullah. Tatlo inshallah. Inshallah. Ya ya ya. Jazakumullah. Maiga ya fɔ cogo min Traoré fatura bi tile in na. Ɲɛnajɛ kɛra lazara in na jamatu président kun don cɛfara. Ala ka yafa ma, Ala ka dayɔrɔ suma. Mali dɔgɔdumankura ale fana fatura kununko cɛkɔrɔba ɲuman. An ka jɔ kama ko an ka banbaatɔ an bɛ dugawu k'u ye. A y'olu fana bali dɔgɔnin n'o ye Sidiki Bat min tun b'an fɛ yan manifeste la yan nɔ, ale fana fatura kunun. An bɛ dugawu kɛ kɔni. Nka Ala b'a yɛrɛ de bolo, Ala de y'aw da wa Ala y'u minɛ. An bɛ dugawu min kɛ o ye Ala ka hinɛw bɛɛ lajɛlen Ala ka bɛɛ ɲɛ ka da don o kɔnɔ. Maa dɔ yɔrɔ tɛ inshallah. Ani taaba fɛn o fɛn an bɛ min na an tɛ min dɔn, Ala ka hinɛ a bɛɛ lajɛlen na. Wa alaikum salam. Ka wele ka bɔ min? Maya bisimila. Kulubali bisimila. Masha Allah. Baasi foyi tɛ yen Kulubali. Marhaba. Kulubali. Marhaba an ce. Amin amin amin. Amin amin amin. Allah ay Kulubali jazakumullah ne baraji Ala ye sara ba ngani na inshallah. Inshallah. Ni ye nɛgɛjuru ye halisa Ala bilalen bɛ bonya karama 20 80 12 39. Dɔ bɛ nɛgɛjuru la. Salamu alaikum. A wele ka bɔ min? Senu Kulubali bisimila fadal. Alhamdulillah. Kulubali amin amin amin. Amin amin amin. Amin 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 amin. Foli diyara n ye Kulubali. Nin yɔrɔ in b'an hakili jigin Bawa Kante. Lafiyabugu Hamdalaye a bɛ o furakɛli la an ka foli b'a ye. An bɛ san 90 caman kan alhamdulilahi hali bi a bɛ lamɛnni na, hali bi a ye wele kɛ. An bɛ dugawu kɛ yarabi a n'a ɲɔgɔnna caman Ala k'u mɛn an kɔrɔ. Amin amin amin. Dɔ bɛ nɛgɛjuru la an b'o ta. Salamu alaikum. Alhamdulillah. Ka wele ka bɔ min? Alhamdulillah. Traoré. Allo. Sɛbɛnnikɔrɔkaw kɔni baasi t'a la? Marhaba an ce. Inshallah. Ayiwa. Ala sɔnna inshallah. Jazakumullah. K'a dɔn k'a fɔ n'i bɛ sura kalan na an ni seginna ka siɲɛ 100 o kɔrɔ ye aya in kɔrɔ dɔ de b'o la n'o kɛlen bɛ ka i dusukun minɛ n'o foyi t'o la foyi tɛ seli la. Nka Ala kɛra kɔni kankari da minnu b'i kɔfɛ ka na seli ɲɛ f'olu ka taa tɔɲɔ ka d'a kan Ala kɛra ko maakɔrɔba b'i kɔfɛ a jɔlen tɛ se ka mɛn a girilen tɛ se ka mɛn banabaatɔ fana bɛ yen nka a ka d'a ye a kana misiri la. Ala kɛra ko n'i y'a tɛmɛ hakɛ kan a b'i kɛ olu bolo tɔɔrɔ ye nka n'o bɔra a la ka segin aya kelen kɛ siɲɛ 2 walima siɲɛ 3 o tɛ foyi kɛ seli la inshallah. O kɛra Fatiha o kɛra sura o tɛ foyi kɛ seli la. Alhamdulillah. Ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la an b'o ta. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alhamdulillah. Ka wele ka bɔ min? Wa alaikum salam. Bismillah an tulo b'i la o e k'i ka kuma fɔ. Alhamdulillah. Alhamdulillah an bɛ Ala tanu. Ka wele ka bɔ min? Kalabankoro. Bismillah fadal. Ba bismillah fadal. Ba. Alhamdulillah inshallah. Ala sɔnna ma fanga bɛna bɔ inshallah. An bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana sɔn inshallah. Alhamdulillah ba. Alhamdulillah alhamdulillah an baraji. Jazakumullah ba. Alhamdulillah an baraji. An bɛ dugawu kɛ Ala ka Jɔ k'an bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. N ba Ala ka hɛrɛ k'an ye, Ala ka sutura. Sikaso masha Allah. Lamɛn masha Allah, alhamdulillah. Ani baraji. Insha Allah, jazakumullah. Masha Allah, masha Allah. Jazakumullah, ani baraji. Nin tun ye an balimakɛ ba an ka foli ba ye Kalabankɔrɔ, an bɛ Kalabankɔrɔ bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na. Jitumu siraba Bakari Samake ka kɛnɛ, kɔri baasi tɛ yen. Inshallah. O dɔ bɛ nɛgɛjuru la. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ayiwa, nin waati in na min ye nɛgɛjuru ye halisa a labilalen bɛ radio Rawa FM sanfɛ. Bi bɛ tali kɛ sunkalo tile fɔlɔ la san 2024. Kurantigɛ ko in na a ka ca la a bɛna fɔ caman ma sɔrɔ, nka an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka kuranko sabati. Dɔ bɛ nɛgɛjuru la. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alhamdulillah. Baasi foyi tɛ yen. Masha Allah, Traoré. Ani baraji. Inshallah. Ala ka hinɛ namuru la. Inshallah. Ala ka hinɛ taaba tɔ bɛɛ la. I Traoré, foli diyara n ye. Ala ka kalo tɛmɛ jira an na. Ami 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 ami. A diyara n ye. K'an ba bɛɛ fo. Jazakumullah. Korotumu Traoré, ale ni namuru ka surun ye inshallah. Ayiwa, nin waati la sa an bɛ Ahmadiyya maakɔrɔba dɔw fo, kɔrɔkɔrɔba dɔw. Bɛnkɛ Traoré, Ahmadiyya jujura ale de ka so Bamakɔ yan. An ka foli b'a ye. Ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la, an b'o ta. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ayiwa, nɛgɛjuru ma sira sɔrɔ. Burama Konare, ale fana ka Ahmadiyya cɛba dɔ yɛrɛ y'a wele. Ibrahim Mayiga ka bɔ Nbori. Kamalenkɔrɔ, ala y'a wele, ala ka hinɛ, ala ka yafa. Karamɔgɔya Traoré, ala ka hinɛ o bɛɛ lajɛlen. Ale denkɛ Musa Hati, an se kɔnɔ ka Traoré, yarabi ala ka hinɛ o bɛɛ lajɛlen la. Ninnu bɛɛ ye jatebaw kɛ. Salamu alaikum. Alhamdulillah, ka wele ka bɔ min? Ka bɔ min? Bisimila, fadal. Kolobilenni, kɔni baasi tɛ yen. Alhamdulillah. Inshallah, inshallah. Masha Allah. Masha Allah. N'Ala sɔnna ma, Ala ka laɲiniw sabati, Ala ka hɛrɛw k'an ye, Ala ka bato kɛnɛw minɛ. Ala ka hinɛ taabɔ bɛɛ, Ala ka jamana suma. Inshallah, ala baraji. Ala baraji. Alhamdulillah, min ye nɛgɛjuru halisa a labilalen bɛ 20 92 39 20 92 39. Ba cɛmɔgɔ, Ala ka hinɛ na, Ala ka kuma lamɛn kosɛbɛ, a kɔrɔba, Ala ka hinɛ o bɛɛ lajɛlen la. Cɛmɔgɔ, salamu warahmatulah. Ka wele ka bɔ min? Alhamdulillah. Kamanta, Jalakɔrɔji. Masha Allah. Kamanta, kamanta. Saliya ka kɛnɛ. Nafolo saliya kɛnɛ ye. A n'a ka denbaya. Masha Allah. K'a kɛnɛ, k'a kɛnɛ. Kɔnɛ, kamanta. Miya, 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 miya. Ayiwa, inshallah. Inshallah. Kamanta ani baraji, a fɔ a tigilama ye inshallah ta'ala ko Ismaila de don, Isaka tɛ dɛ. Isaka ye dɔgɔnin de ye, denkɛ fɔlɔ min ni fa bolo bɔra ɲɔgɔn fɛ. O de don, a y'a sɔrɔ Isaka wolola, a y'a sɔrɔ Isaka ma wolo. O tuma kantigɛli kɛra Ismaila de la, Isaka tɛ dɛ. Ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la, an b'o ta. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alhamdulillah, ka wele ka bɔ min? Ah, Buare, Buare, Buare. Oh. Amin, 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 amin. Amin, amin, amin. Amin, amin, amin. Aha. N'Ala sɔnna a ma. N'Ala sɔnna a ma. Inshallah. Ɲinɛma k'a kɔ, fɛn bɛɛ bɛ bɔrɛ in kɔnɔ yen, i bɔra yen. N'Ala sɔnna a ma, an bɛna tɛmɛ. Inshallah. Jazakumullah. An bɛ jara jara fo inshallah. Ani Bozo, an ka président Traoré, an ka foli b'a ye inshallah. A tuma mɛn na, kasela missionnaire tulo b'a la, Abdramane, ko ɲinɛ bɛ ne ka ko kɔ, e de nɔ don. Inshallah. Ɲinɛ bɛna wuli, n'Ala sɔnna a ma. Bismillah. Min ye nɛgɛjuru ye halisa labilalen bɛ 20 92 39 Radio Raba FM. Bismillah. Dɔ bɛ nɛgɛjuru la. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa alaikum. An tulo b'a la o, i lamɛnna na, bismillah. Bismillah. Sidiki Traoré ka kɛnɛ Faransi muso musokɔrɔba ko ale bɛ Ala ka nɔgɔya kɛ. Inshallah ta'ala Ala kɛnɛ d'an ma. Rofana, Rofana, Mufassiru, Rofana, ale fari man d'a la bi a dalen don dɔgɔtɔrɔso la. O tɛ tafsirukɛla ba don, an bɛ dugawu kɛ Ala ka nɔgɔya k'a la. Se tɛ bana ye, se tɛ banabaatɔ ye, se tɛ fura ye, se tɛ fura ye, se b'a la yarabi. Kɛnɛya d'an Rofana. Wa alaikum salam. Alhamdulillah, ka wele ka bɔ min? Alhamdulillah. Bismillah. Jileni, bismillah. Yala wa? Cɛman Kulubali. Kulubali, masha Allah. Bismillah. Alhamdulillah. Aha. Tiɲɛ don, tiɲɛ don. Alhamdulillah. Allahu akbar. Inshallah. E Kulubali, ani baraji. Ah, nin yɔrɔ in na, alhamdulillah, e Kulubali, ani baraji. Masha Allah, e Kulubali. K'an bɛ diɲɛ ka bɛɛ fo, Cheikh Umar Kante, a n'a ka denbaya, Ala ka dayɔrɔ suma. Caba Traoré, kamalenkɔrɔ. Ale de ye Amadenya Jama'atu président ye bi, wa ale de ye diɲɛ ni dugutigi ye. Ah, do de wele dɔ la. Don min diɲɛ kuma bɛ ka gɛn ka bɔ dugu kɔnɔ, diɲɛ kɔrɔ k'a kɛra Amadenya ye, o don ni bi tɛ kelen ye. Ala na dugutigiya kalifa a la bi koyi. Ala ye se masa ye, Ala ye masa ye. Bamari Traoré, Kɔnɛrɛkɛ ɲɛbilen, i ka foli bɛ yen. Yala Kulubali, an bɛɛ ye kankelen dugu ye. Dofini, i fana bɛ fɔ ko alhamdulillah. Bismillah. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. A wele ka bɔ min? Alhamdulillah. Traoré, bismillah. Traoré. Amin, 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 amin. Allahu akbar. Allahu akbar. Inshallah. Diyara n ye. Allahu akbar. Aha. Ah, masha Allah. Ah, kɔrɔbugukaw, masha Allah. Inshallah, Ala ka dugawu minɛ. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ɲɛna. Masha Allah. Amin. Amin, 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 amin. Amin, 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 amin. Inshallah. Inshallah. Masha Allah, masha Allah. Ani baraji. Inshallah. Traoré. Traoré. An bɛ Ani baraji, k'an bɛ bɛɛ fo. kɔnɔbara ka bɛɛ fo. Voilà. Janikɛla ka bɛɛ fo, inshallah. Nin yɔrɔ in na, an bɛ fɔlen da fɔ, Umaru fɔlen da ka bɔ dɔrɔnba kɔnɔ k'a ka wele ka ca. Inshallah. Mundugu la, wala, foli b'a ye, inshallah ta'ala. Ani lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen. Bismillah. Waati bɛ ka taa. Time miniti naani. A fɔra ba yɛrɛ. Salamu alaikum. A wele ka bɔ min? Ah, Titibu, bismillah, fadal. Ah. Aha. Ayiwa. Aha, aha. Ayiwa. Ayiwa ayiwa ayiwa. Allahu akbar. Ayiwa inshallah. Ala sɔnna. Inshallah. Inshallah. Allahu akbar. Inshallah yɛrɛ kɛra ka ban. Jazakumullah. Ani baraji alhamdulillah alhamdulillah an b'an balimakɛ fo a ye hakili jigin k'a la maa min ni a b'a fɛ kalo barikama ye kalo nɔrɔma ye yafa kalo hinɛ kalo jurumu yafa kalo ka bɔ minnu kan ka don jahanama na masa bi o yafa olu ma nin kalo min na ni min ko a la ko ale fana bɛ na o yafa ɲini e bɛ tila k'a fɔ bɛɛ ko ka taa ka bɔ yen ko o t'a la ko aw ta de bɛ e ta don wa i b'i laban dɔn i bɛ ka jigin min na i b'o fana laban dɔn wa o tuma a ye tiɲɛ fɔ dɛ laji kuranin fɔ a ja kura a ye nin fɔli dabila duwawu kɛ a ja kura ye duwawu kɛ laji kura o de ka ɲi i t'a laban dɔn i t'i laban dɔn an y'o ɲɔgɔn lagosi dabila hali bi ni min bɛna telefɔni kɛ o k'a da ye ka d'a kan waati banna an bɔ ka taa sun tigɛ. Salamu alaikum. Salamu alaikum. An bɛ maa laban ta. Salamu alaikum. Ale ka telefɔni tigɛra. An bɛ se a ka Bɛnkɛ Madu Tarawele Ahmadenya sinsinna ale de ka du kɔnɔ Bɛnkɛ don an ka foli b'a ye a bɛ ŋɛlɛ bi ani a furumuso ɲuman n'a denw an ka dugawu bɛɛ lajɛlen ye Fatamani Faɲɔnɔ an ka dugawu bɛɛ lajɛlen ye n'o bɔra yen sa waati banna ka ban an bɛ dugawu kɛ silamɛya ye ka dugawu kɛ jamana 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 ye o dugawu kɛ o tɛ Ala kama ko ye fa dɔw bɛ yen a tɛ se ka sigi ka kɛ ɲɔgɔn kan ye o tuma ni anw sigi bɛ ɲɔgɔn kan yan nɔ o tuma na o fa minnu ka goni an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala k'olu suma minnu ka baara o bɛɛ mɛn o jamana sumani o baaraw bolodali ma n'o y'an ka faamaw ye an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala se tɛ faama ye se bɛ de faama ka baara barika t'a la ni barika don a la u ka laɲini minnu bɛ yen n'o bɛ jamana sumana ni denkɛba ma yarabi barika don o la i ka an bɛɛ sababu ma Musa e yɛrɛ bato jɔn bɛ se k'o kɛ ɲɛsuma na ka d'a kan n'i y'a mɛn an ka Ala bato n bɛ ɲɛsuma kɔnɔna de ye komi Ala kira sallallahu alaihi wasallam a ka baara yɛrɛ o bɛnna de ka fitinɛ gɛn ka bɔ yen pewu fo Ala ko ka to hadamaden ni Ala cɛ qatilu hatta la takuna fitna a ye kɛlɛ de fitinɛ ka ban pewu an ka jamana fɛn min kɔnɔ bi fitinɛ de don kɛlɛ sudalen tɛ a nana sumalen bɛ to u bɛna bɔ a fɔ o de ma fitinɛ wala ko ka jugu ko ye o ka jugu ni kɛlɛ sudalen ye n'a sudalen don bɛɛ b'a dɔn ka wa dabɔra o nka o de tɛ yen ɔ wala kumana nin de ka kuranɛ ka kɔnɔ o kuma an b'a ɲini tafsirikɛba bɛɛ lajɛlen fɛ tafsir a bɛ sigi yɔrɔ o yɔrɔ la nin sɔgɔma in kɔnɔ u ka dugawu kɛ jamana ye Ala ka fitinɛ in ban u ka dugawu kɛ jamana ye Ala ka fitinɛ in ban u ka dugawu kɛ jamana ye Ala ka fitinɛ in ban a k'o kɛ a ka sunkaloba in barika kama a k'o kɛ kuranɛ min bɛ kalan kama kuranɛ jiginna cɛ min kan n'o ye Mamadu ye o barika kama anw man ɲi o ka bɛn cɛ min ma Mamadu ka ɲi Ala o ma tɔgɔ de b'an da kɔnɔ koyi hali ni an kan k'a lade ka taa hakɛ min na an dɛsɛ b'o la o wa Ala yɛrɛ y'a dɔn o de ka gɛlɛn nka kadi bɛ dusukun na dɛ o tuma a ka ɲi ka Mamadu kanu kama i ka jamana in suma. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.